Ambalmao aw bela jilemba kalama kabini san 2020 jamanadenw ye boli min kɛ faso in kɔnɔ ni boli kuma dɔla laɲini wɛrɛ tun t'a la jamanakuntigi min tun bɛ fanga la waati n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ale ka fangabila laɲini fanba tun y'o de ye hali n'a y'a sɔrɔ maa bɔtaw hakilinaw tun tɛ kelen ye dɔw tun y'a yira k'a fɔ jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ko k'a ladi dɛ jamana in bɛ ka mara sira min kan yɛlɛma ka se ka don ko la walasa maliden fanba olu ka se ka lafiya jamana maracogo la nin de kɛra wulikajɔ min n'a kuma cayara kosɛbɛ wa nin ko in ma taa wɔyɔ kɔ kuma dɔ la maa minnu bɛ n'olu ye jateminɛkɛbaw ye olu tun bɛ nin ko in labancogo dɔn a ma ɲɛ min kɔ a kɛr'o ye boli ninnu nana caya fɔ a kun nana cɛ ni fanga yɛrɛ firili ye kabini o fanga de firila utukalo tile 18 san 2020 minnu bɛ yen n'o ye sɔrɔdasiw ye u bɔra Kati u kɔni nana kulu dilan kulu min ni a wele tɔgɔ kɛra Comité National pour le Salut du Peuple CNSP nin kulu in dilannen kɔfɛ dantigɛliw nana kɛ ni sɔrɔdasiw u ka kuma bɛɛ lajɛlen a ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo walima kuma dɔ la u ka kuma lasela n'o tun ye Ismaël Wage a ko olu ye fanga min paro olu ka fanga paronta tɛ nka jamanadenw ye baara min kɛ k'olu nana kana fasodenw ka baara tɔ de lase kabini nin kuma in fɔra maliden fanba sewara wa maliden fanba olu y'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ min kɛra ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita k'u ka fanga kɔni paro ko laɲini wɛrɛ tun t'a la k'o ye kana ni yɛlɛma de ye Mali kɔnɔ nka yala maa bɛ ɲininkali kɛ wa fanga in paroni bɛɛ lajɛlen kɔfɛ malidenw haminako dɔ tun ye mun ye o tun ye maa min kan ka na jamanakuntigi in kɔfɛ yala o ka mara bɛna kɛ cogo di o bɛna mara kɛ ni taabolo jumɛn ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ fanga kɔni parona ka ban a ka kan fangalatɛmɛ fanga o ka boloda waati kɔnɔ waati min ni kalata bɛna labɛn jamana kɔnɔ jamanadenw bɛna ɲininka wa olu ka ɲininkali jaabi o de bɛna kɛ jamana ɲɛmɔgɔ kura o sugantili ye faso kɔnɔ nin dɔ ye fangalatɛmɛ fanga ka baara ba dɔ ye wa min ye jamana yɛrɛ a ka yɛrɛma hɔrɔnya a n'a ka kilenya o ka se ka to jamana bolo n'an ko a ma la restauration de l'État nin dɔ ye fangalatɛmɛ fanga ka baara dɔ ye nka kabini fanga in kɔni parona don min fo ka se bi ma dunya yɛrɛ jamana minnu bɛ yen n'u bɛ farafinna tilebi yanfɛ bolo fɛ olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ kulu kɔnɔ kulu min n'o bɛ wele ko Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest damasuruyala a wele tɔgɔ dɔw ye CEDEAO ni Mali yɛrɛ ye CEDEAO kulu jamana jolen dɔ ye n'a ma ɲɛ ko in kɔni kɛra nin cogo in na a ka kan ninnu ka wuli u seko n'u dɔnko k'o kɛ walasa anw ka jamana a kana se ka to kunbalana maa minnu hakili b'a la kabini waati min na fanga in man bin walima kuma dɔ la fanga in man paro ni CEDEAO in u ye ciden kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bila ka na o taara jɔ fo jamanakuntigi 5 ɲɔgɔnna lajɛ kɛra lajɛ min ni a bolodara anw ka jamana kɔnɔ jamana yɛrɛ dunanjigisoba min bɛ yen n'u ko a ma ko l'hôtel Sheraton Amdalaye ACI 2000 kɔnɔ ka ɲɛsin jamana foroba ca walima jamana foroba kibaruya olu caman bɛ dangɛnɛmaya yɔrɔ min na n'an ko a ma ko cité administrative ni l'hôtel ni o bɛ dancɛ bɔ ni sigi in de kɔfɛ kumaw caman fɔra ye wa taama min tun kɛra CEDEAO ka cidenw fɛ a taama in a bere minɛba dɔ tun ye Goodluck Jonathan n'ale ye Nigeria jamanakuntigi kɔrɔ ye ale tun ye nin taama in a bere minɛba ye nka nin donni kelen tile ma u ka laɲini tun ye de jamanadenw ni jamana marabaaw ka ɲɔgɔn faamu nka kabini fanga in kɔni paruna fo ka se bi ma Goodluck Jonathan sira kɔni ma tigɛ ale ni Mali cɛ waati o waati a bɛ wulikajɔ kɛ a bɛ taamaw kɛ taama min n'o bɛ kɛ bɛnkan walima CEDEAO yɛrɛ mara sariya o ye min fɔ jamanaw tɔgɔtɔli la ka se k'o dangɛnɛmaya o taama dɔ de tun bolodalen don Goodluck Jonathan fɛ anw ka jamana kɔnɔ ka bɛn septembre kalo tile 5 taama in kɔni kun cɛra ka bɛn tarata don ma nka taama in kɔfɛ min ye kunnafoni di baro nana kɛ a ka taama in fanba bolila mun kan laɲini tun ye mun ye Goodluck Jonathan a nana mun kibaruya ɲini wa mun b'a da a hakilina ye mun ye kunnafonidila ko Goodluck Jonathan ka nin taama in ko a bɛ don kɔlɔsili kɔnɔ kɔlɔsili min n'a bɛ tali kɛ anw ka jamana yɛrɛ a bɛ bolo min kan bi wa bɛnkan min kɛra jamanakuntigiw fɛ minnu bɛ yen n'olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ CEDEAO
a tɔnba kɔnɔ nka ko an kana ɲina k'a fɔ sigi min kɛra ka bɛn juin kalo tile 8 fo ka taa bila juin kalo tile 9 san 2021 ni sigi in kɛra maaw fɛ maa minnu bɛ yen n'olu ye CEDEAO jamanakuntigiw ye wa jan'o cɛ sigiba min kɛra n'u ko a ma la conférence des chefs d'État et de gouvernement n'o kɛra ka bɛn janvier kalo tile 9 ma san 2021 ko nin bɛɛ de kɛra sira ye sira min n'a nana bɔ ni Conseil national de la transition CNT o ŋaniya talen ye wa min ye jamana yɛrɛ a ministre ɲɛmaa bi n'o ye Dr Choguel Kogola Maïga ye ale ka baaraw bɛna taa sira min fɛ n'o ye plan d'action du gouvernement ko nin bɛɛ ye ko ye ko min ni CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw olu jɛlen don ni nin ko ninnu ye wa kuma dɔ la anw ka jamana sariya o fana bɛ tali kɛ ni kibaruya ninnu na a ko nin bɛɛ de senfɛ sigi ka baro min kɛra n'a kɛra ka bɛn septembre kalo tile 6 tɛmɛnen n'o bɛnna ntɛnɛndon ma jamana premier ministre ale yɛrɛ jabala la CEDEAO ale ka cidenw o ni Dr Choguel Kogola Maïga sigira ka kuma ninnu bolila fɛn damadɔw kan o fɛn damadɔ dɔ ye mun ye min bɛ tali kɛ kalata minnu bɛ yen ni o kibaruyaw fɔra wa kuma dɔ la a bɛ kɛ waati min na da tun donna o waatiw la kaban ani kulu min kan ka sigi ni o bɛna kɛ kalata labɛnni kulu ye kulu in bɛna kɛ kulu de ye min n'a bɛna kalata ɲuman o labɛn anw ka jamana kɔnɔ wa maaw bɛna ta ka bilala maa minnu bɛ yen ni kasa t'u kɔ wa jamanadenw ka danaya o bɛna da u kan wa sugantili bɛna kɛ togo la togo min a ko bɛ se ka bange jaabi ɲuman na n balimaw ni sigi in bɛɛ lajɛlen kɔfɛ u da sera sigi ka baro dɔ fana kunkanko kibaruya ma sigi ka baro min ni Dr Choguel Kogola Maïga y'a laɲini n'an ko a ma ko assise nationale de la refondation wa min bɛ tali kɛ wulikajɔw la wulikajɔ min n'a bɛna yurukuyuruku o kɛlɛli fari boloda ani jamanadenw bɛ se min boli ɲɔgɔn kan n'an ko a ma ko impunité ko ninnu de kɛra kuma fanbaw ye kuma fanba minnu n'o tɛmɛna CEDEAO ka cidenw ani Dr Choguel Kogola Maïga cɛ nin donni kelen tile ma jamana premier ministre yɛrɛ jabala la nka ko sigi in kɛnɛ kan Dr Choguel Kogola Maïga ko ale hamina ko fanba bolila jamana yɛrɛ basigi bɛ se ka na kɔnɔ cogo min na wa yɛlɛma minnu kan ka kɛ n'o ye réforme politique institutionnelle ka yɛlɛma kɛ jamana politiki ko bunakun kan ani jamana yɛrɛ a kan ka boli siraba minnu kan ko da donna nin bɛɛ la ka ɲɛfɔ nka ko maaw kana ɲina k'a fɔ bɔli min kɛra utukalo tile 18 san 2020 ko nin kɛra laɲiniw kɔnɔ laɲini min ni maliden fanba ka wulikajɔ kun dɔ tun y'o ye yɛlɛma bɛ se ka na cogo di jamana bɛ sira min kan ko a dogolen tɛ maa la k'a fɔ jamana tun bɛ sira jugu kan cogo min basigi bɛ se ka na wa jamanadenw ka se ka ɲɔgɔn faamuya cogo ɲuman yɛrɛ la ko CEDEAO maaw k'a dɔn k'a fɔ malidenw ye maaw ye minnu n'u fɛlaw kan ka lamɛn bi kosɛbɛ nin ye Dr Choguel Kogola Maïga ka kuma ye nka nin bɛɛ kɔfɛ CEDEAO ka ciden min tun bɛ nin barosigi in kɛnɛ kan ale ka laɲini fanba kɔni kɛra mun ye ko a b'a ɲini Mali gouvernement fɛ nin bɛɛ lamɛnlen kɔfɛ ko ka baaraw boloda baara minnu n'o bɛna kɛ sababu ye ka sigi ka fɔ ani ɲɔgɔn faamuya kɛnɛ kuma dɔ la bɛn nasiraw olu hakilinaw bɛ ta barosigi minnu na o barosigiw ka se ka labɛn n'o labɛnna bɛɛ ko a b'a ɲini Mali jamana marabaw fɛ k'u ka kulu bila sen kan joona kulu min n'o a bɛna kɛ kalata labɛnni kulu ye nka ko kulu in bilali sen kan k'o kana dɛn kalata labɛnni baaraw waati la wa ko ni sigiba min n'o ŋaniya talen bɛ jamana marabaw fɛ k'o sigi ko ni kalata baaraw ko an ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ u kana se ka don ɲɔgɔn na kuma in kɔni kun cɛra ni min ye o ye kalataw ka se ka kɛ joona min bɛ se ka to bɛnkan min b'a ni duniya jamana minnu bɛ farafinna tilebiyanfɛ jamanaw o dalaka ninnu ka se ka bato nin de bɔra barosigi kɔnɔ min tɛmɛna CEDEAO ka cidenw ani Dr Choguel Kogola Maïga cɛ nin kunnafoni bondaso min n'u ko a ma ko Mali Jet ale ka laseli tun ye nin ye. An balimaw kabini dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen aw kɛra maa caman ye minnu ye nin kibaruya in mɛn kibaruya min bɛ tali kɛ jamana golo masirilenw ni u welela ko polisiw
wele tun bila la polisiw yɛrɛw u ka ɲɛma min ni ale bɛ kulu kunna walima waati min na jamanadenw ye wulikajɔ kɛ ka jamanakuntigi ka taali laɲini maafa wale minnu kɛra ka bɛn juwe kalo tile 11 fo ka se a 12 ma jamana yɛrɛ tɔgɔla kulu min bɛ yen n'o ka baara ye ka banbaganciw ani jatigɛwale tigilamaw ka se ka olu kɛlɛ n'an ko a ma ko force antiterroriste dɔw ko a ma ko forsat o ɲɛma min ni polisilaka don n'o ko a ma ko commissaire divisionnaire Umaru Samake ale weleli min tun kɛra jamana josariya ani kiri matarafaba min n'o bɛ sigida 3nan na u ka sigi in kɔfɛ ɲiningaliw kɔfɛ a yera k'a fɔ nin maa kofɔlen ni marali ka kan bolokɔrɔ o kɛra sababu ye jamana josariya tigilamɔgɔ min ni sigida 3nan ko bɛ o sariyatigi don ale y'a laɲini commissaire divisionnaire Umaru Samake ale ka se ka lasago Bamakɔ kasobonba la n'an ko a ma ko maison centrale d'arrêt n'o bɛ Bamakɔ kurakaw bara kunnafoni diso indépendant ko nin ko in kɛlen nin ma bɛn jamana polisiw ma olu ye wulikajɔ kɛ ka taa nin ma kofɔlen in nɔfɛ u talen nin ko in bɛɛ nana kuncɛ ni mun ye a kɛra papa walew ye a kɛra jatigɛ walew ye k'a lase hali jamanaden gansaw ma wa ko in ma taa wɔyɔ kɔ a ko ma kofɔlen min ni o tun lasagona Bamakɔ kasobonba la n'o ye commissaire divisionnaire Umaru Samake ko maa bɛ ɲiningali kɛ n'a y'a sɔrɔ nin ma kofɔlen a bilala lahala min na hali ni kasobon gardien ko k'a fɔ a bɛ minɛ waati min na polisilakaw fɛ ka bɔ sariya ka bolo ka tun t'olu bara ko yala nin ma kofɔlen nin tun bɛ min ko sɛgɛsɛgɛliw kan ka kɛ sɛgɛsɛgɛli minnu kan ka bɔ ni nin jaabi bɛɛ lajɛlen ye don nataw la nka k'an bɛ don min na bi sigiba de kɛra sigi min n'o kɛra jamana yɛrɛ ka minisiri bondaso min n'o ɲɛsilen don lakana ani jamanadenw bolofɛn kɔlɔsili ko minisiri ale ni polisiw yɛrɛw ka surunalidontanw o ɲɛmaw n'u ko a ma ko synergie des syndicats de la police ninnu ye sigiba kɛ sigi in bolila kibaruya min kan o kibaruya in o ye commissaire divisionnaire Umaru Samake ale kɔni darakira polisiw fɛ ka bɔ sariya ka bolo kan laɲini min tun bɛ jamana marabaw la o ye fɔlɔ ka se ka polisiw yɛrɛw hakilina ɲini k'a dɔn sigi in a kɛra ka bɛn tɛnɛn don n'o bɛnna septembre kalo tile 6 jamana minisiri min ka baara ɲɛsilen don lakana ma fo ka se polisiw yɛrɛw u tɔgɔla ɲɛmɔgɔyaso min bɛ yen n'u ko a ma ko direction générale de la police polisiw ka ɲɛmaw olu tun bɛ kɛnɛ kan wa polisiw ka surunalidontanw ɲɛmaw olu tun bɛ kɛnɛ kan nin kɛra ka bɛn tɛnɛn don ma a ko nin sigi de senfɛ min ye maa kofɔlen ye n'o darakira jamana polisiw fɛ n'o ye commissaire divisionnaire Umaru Samake ale yɛrɛ y'a laɲini ka fɔ jamana kiri matarafaba n'o ye juge d'instruction n'o bɛ sigida 3nan na Bamakɔ ale ka nɔminɛli walew n'o bɛ fɔ nanzarakan na ko mandat de dépôt ko ale na sɔn ka don nin ko in da fɛ nin ye maa nɔminɛli yɛrɛ ka kuma ye a ko jamana kɛra togo o togo sariya ale kan ka bato ale kan ka tɔgɔtɔ ko ale na sɔn ka taa a yɛrɛ di nka min ye a baaraɲɔgɔnw n'a caɲɔgɔnw ye polisi yɛrɛ u ka ɲɛmɔgɔyaso n'o ye direction générale de la police ɲɛmaw ye olu ɲiningalen olu ko n'i y'a ye nin ko in kɛra ka da kan maa min minɛra ko nin man ɲi ko nin tɛ maa ye min n'o kan ka lasago Bamakɔ kasobonba kɔnɔ nin kuma kelen o lasera polisiw yɛrɛw ka surunalidontanw fɛ ka da kan maa min don ko a ka lakana ko o kɛra u ka jɔrɔnakoba ye ko a ko nin maa kofɔlen n'a tun tora Bamakɔ kasobonba kɔnɔ ko nin tun bɛ se ka kɛ yɔrɔ ye min bɛ se ka nin cɛ in ka kungo gɛlɛya kosɛbɛ wa a bɛ se k'a lanɔgɔ nka ko maa min fana don a ye ko caman kɛ Mali ye min bɛ tali kɛ force antiterroriste la min ye banbaganciw olu gɛnni ye kuma dɔ la banbaganciw olu kɛlɛli ko nin cɛ in nin ye maa jolenba de ye ko a ko bi n'i y'a ye k'a fɔ commissaire divisionnaire Umaru Samake a taara ka taa yɛrɛ di Bamakɔ a lakanabaw olu tɔgɔla bon min bɛ yen n'u ko a ma ko kan ko nin bɛɛ kɛra ni polisiw ka ɲɛmɔgɔyasow ka laɲini ye ka da kan olu yɛrɛw ko nin fɛn la k'a fɔ nin maa kofɔlen a bila yɔrɔ ni yɔrɔ b'a la o ye Bamakɔ kan de ye nka k'u dalen b'a la k'a fɔ sariya walima sariya tigɛbaw
a tigɛra da o da la olu bena nin ko in lajɛ jiɲɛma jɔlen na k'o de kama bugunatɛmɛ sɛbɛn min kɛra polisiw yɔrɔ u ka surunladontanw ani polisiw u ka sɛndika kuluw fɛ k'o ye laɲini de ye nin ko in tigɛra da o da la sariya ale ka se k'a ka baara kɛ wa baara in ka kɛ ni tilennenya ye baara in ka kɛ ni jɛlenya ye wa ko nɔminɛli wale minnu fana be yen n'o bolodalen bɛ ko a dannen tɛ olu polisiw dɔrɔn na min bɛ tali kɛ jamana goloma sirilen taba wɛrɛw la o dɔw ye gendarmerie nationale o dɔw ye garde nationale ninnu bɛɛ lajɛlen de faralen ɲɔgɔn kan o de ye forsati ye a tɛ ka fɔ forsati ye polisiw dɔrɔn ye tiɲɛni wale min bɛ ka fɔ bi ko nin ma kɛ polisilakaw dɔrɔn fɛ ni nin ko in n'a bɛ sɛgɛsɛgɛ a ka sɛgɛsɛgɛ fo ka se a dan na wa ko olu ye baara min kɛ nin donni kelen tile ma donni min ni jamanadenw ni binna ko maaw k'a dɔn k'a fɔ nin baara in tɛ se ka k'olu fɛ ka da kan olu bɛ maaw ka baara de la min bɛ tali kɛ jamana marabaaw la u y'a daminɛ ni jamana minisiri min tun bɛ nin donni kelen tile ma ko ale ye yamaruya min di o yamaruya in a bugunatɛmɛ sɛbɛn bɛɛ lajɛlen dira polisiw ka ɲɛmaaw fɛ olu kɔni tun ye ciden gansan de ye ko a k'u bɛ maaw hakili jigin u b'a fɔ fɛn min ma ko arrêté numéro 2016 nin ye sariya gafe de ye 0592 du ministère de la sécurité et de la protection civile min tara marisi kalo tile 22 san 2016 ko nin ye sariya gafe de sariya gafe min n'o bɛ hakɛ di nka nin donni kelen tile ma maa min tun bɛ minisiri nɔna bilala k'o ye maa ye min n'a tun bɛ yen fɔlɔ a bɛ fɔ min ma ko intérim nka wagati ko maa min yɛrɛ tun bɛ nin baara in bɛɛ lajɛlen ɲɛma ko tun ye magistrat dɔ de ye min ye jamana sariya dɔnba dɔ ye ko faliwale ninnu kɛra don min na k'o de tun ye nin minisiri kofɔlen secrétaire général du département ye wa min ye polisiw yɛrɛw ka surunalidɔntɔn ye k'u b'a fɔ ka d'a kan ko nin maa kofɔlen min ye olu bila nin baara in na ko nin maa kofɔlen min tun bɛ olu yɛrɛw ka lakanabon ɲɛmɔgɔya la n'o tun ye minisiri nɔbilaba ye ko nka bi k'o bɛ baara la jamana ka cakɛdaba min na k'o ye cour constitutionnelle jamana sariyasunbu min bilalen bɛ ka kɔlɔsili kɛ jamanadenw bɛnnen bɛ sariya minnu kan n'o ye jamana yɛrɛ sigidenba ani jamana yɛrɛ mara kibaruya ko nin maa kofɔlen bi k'o ye ladilikɛla de ye nin cakɛda in na n'u ko a ma ko conseiller à la cour constitutionnelle nka kabini nin ko in bɛ senna fo ka se bi ma ko nin maa kofɔlen a ma yagayaga don kelen wa siran kelen o t'a dusukun na u ko maa bɛ se k'a faamuya cogo di kabini nin faali wale in kɛra ko maaw bɛ olu polisiw olu gendarmew olu gardiw jalakila nka ko yala minnu y'u bila baara in na ko waati ma se sa jamanadenw ka se ka olu weleli hami wa ko jamana in bɛ ɲini kana kɛ fanfila jamana ye ni min ka girin maa tɛ se ka magaw la wa k'u dalen bɛ jamana sariyatigiw la wa u dalen bɛ jamana sariya labatobaw ani jamana jo sariya matarafabaw la ani jamana foroba sariya tangabaw k'olu ka dannaya bɛ u kan wa k'u b'a laɲini maa o maa bɛ yen n'o ye yamaruya di nin donni kelen tile ma forsati ka bɔ n'o bɔli kɛra jamanadenw faali ye ko k'a maa bɛɛ lajɛlen wele k'u lasigi joona ko wa ko nin bɛɛ de kɛra ko ye ko min n'a kɛra dusubɔ wale ye ka ɲɛsin olu polisiw ma n'u bɔra sɛptanburu kalo tile 3 juma tɛmɛnen k'u kunda bamakɔ kasobonba kan ka taa nin maa kofɔlen ka tila hali n'a y'a sɔrɔ kuma dɔ la kasobo gardiyɛnw y'a yirana k'a fɔ nin maa kofɔlen a ma tila olu bara a kɔni bɔra ye ni jamana marabaaw ka laɲini ye polisiw bɛ se waati min na o y'a sɔrɔ commissaire divisionnaire Umaru Samake ale kɔni taara kaban yala Umaru Samake tun kan ka taa yɔrɔ min na a ma se yen de wa walima min nana nɔfɛ jamana marabaaw tɔgɔ la o de tununa n'a ye wa ɲininkali to min bɛ nin yɔrɔ in na wa ko nin barosigi in bɛ senna waati min na ntɛnɛn don n'o bɛnna sɛptanburu kalo tile 6 ma ko nin donni kelen tile ma min ye garde national commandant ani gendarmerie nationale ka maa ɲɛma minnu bɔra jamana marabaaw ka laɲini kɔnɔ ko n'o kɛra sababu ye jamanadenw ka bɔnɛw ni na nin cogo in na ko ninnu bɛɛ lajɛlen welela ntɛnɛn tɛmɛnen nin ye kibaruya min n'a bɔra jamana goloma sirilenw o n'u ka ɲɛmaw ka sigi la n'a kɛra ka bɛn ntɛnɛn tɛmɛnen ma.
balmaw nin ko in bɛɛ kɔfɛ sigi min kɛra jamana ministri min n'ale ka baara ɲɛsilen do jamanadenw lakanali an'u tɔgɔtɔli ma fo ka se jamana polisiw olu ka ɲɛmaw bɛn kɛra ko min kɔni na o ye k'a fɔ an balimakɛ in n'o ye commissaire divisionnaire Umaru Samake ale ka segin joona ka taa sariya jaabi o de y'a to kabini ntɛnɛn don Umaru Samake kɔni bɛ Bamakɔ kan na bi u b'a fɔ min ma ko détention k'i minɛ k'i bila bolokɔrɔ yanni kiiridenw cɛ walima kuma dɔ la yanni ɲininkalidenw cɛ nka kabini kunasini ko tarata jamana josariya tigilama min n'o bɛ sigida sabanan kiiribon kunna n'o ye nɔminɛli kɛbaa ye a ye gafe bɔ gafe min n'a carina jamana kɔnɔ kosɛbɛ nka gafe in kuma dɔ la a bɛ nanzarakan na gafe in yala a kɔnɔ k'o ye mun fɔ a ko le procureur de la République près du tribunal de la grande instance de la commune 3 du district de Bamako en charge du pôle économique et financier de Bamako ko jamana sharia matrafaba min n'o bɛ kobɛba la kobɛba min n'o sigilen do sigida sabanan kɔnɔ Bamako kɔnɔ ko wa ko ni nɔminɛliba in ye maa ye min n'a bilalen bɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ sɛgɛsɛgɛli min n'a bɛ tali kɛ dunkojuguyaw la ani ko wɛrɛw la wa ni nɔminɛlikɛba in a ka baara tɛ sigida sabanan kiiribon dɔrɔn ye jamana yɛrɛ ka cakɛda min bɛ yen n'o ka baara ye ka se ka jamana nafolo dunbaw ani minnu bɛ sɔnjuguya walew ta k'a lase jamana foroba jigiɲɛ ma ka se ka olu nɔbɔ ko wa ko ni sariya tigi a ka baara dɔ ɲɛsilen do fana ma informe l'opinion de ce que le commandant de la Forsat le commissaire Oumar Samake, dont la détention avait été interrompue le 3 septembre 2021, a été replacé en détention le lundi 6 septembre 2021. A quoi ba da jamanadenw tulo kan, Mali kɔnɔ Mali kɔ kan, ko jamana ka kɛlɛkɛcɛw ka bolofara min bɛ yen n'u k'a ma ko Forsat, force antiterroriste. O ɲɛma n'o ye o commandant ye ni polisilaka don n'u k'a ma ko commissaire Oumar Samake. Ko ale nɔminɛli min tun bolodara ka bɛn septembre kalo tile 3 san 2021 n'a kumaw tun cayara n'a tun kɛra wɔyɔ ye ko wa ko an bɛ don min na bi ko maa kofɔlen k'a seginna ka taa kasobon na kabini ntɛnɛn tɛmɛnen n'o bɛnna septembre kalo tile 6 san 2021 halisa jamana foroba sariya kɔlɔsiliba a bɛ kuma. A quoi le procureur rassure que cet incident n'entame en rien la détermination de la justice à poursuivre. Ko a ko mauka donc a fo nin ko min kɛra ko nin tɛ sariya bali nin tɛ sariya tɔɔrɔ nin bɛna kɛ galabu kura de ye ka don kiiri tigɛbaw ani josariya matarafabaw la ka nin ko in ka nɔminɛli ka teliya dans la totale impartialité et le respect strict de la loi. Ko a ko nin baara min bɛna k'olu fɛ ko maaw k'a dɔn k'a fɔ ninnu tɛ damatɛmɛ walew baara ye minnu n'a bɛ ka kɛ jamana nɔminɛbaw fɛ wa baaraw tɛ baara min n'a bɛ kɛ fangelema baara ye ko nin baara in bɛna kɛ jɛlenya de la walasa sariya ale ka se ka bato wa nin ko in bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sariya bɛna bato wa min ye sariya ye o bɛna fɔ les investigations dans ces dossiers relatifs à l'affaire dite les événements des 10, 11, 12 juillet 2020. Ko a ko sɛgɛsɛgɛliw bɛna kɛ wa ɲininiw bɛna kɛ ɲinini min n'o bɛ tali kɛ kibaruya min n'a kɛra wɔyɔ ye wɔyɔ min kɛra anw ka jamana kɔnɔ ka bɛn juillet kalo tile 11 fo ka se juillet kalo tile 12 san 2020 ni san 20 ni maaw hakili b'a la halisa kiiri matarafaba ani josariya kɔlɔsiliba bɛ kuma. Yala a ye mun fɔ tugun. Il rappelle que toute obstruction faite à l'exercice de la justice constitue une atteinte à l'état de droit dans le respect incombe à chaque citoyen. A ko maaw k'a dɔn k'a fɔ ko wulikajɔ fɛn o fɛn bɛ kɛ ka se ka sariya bali ka ninakili wa ka se ka kiiritigɛla dɔ ka se ka sariya k'o kɛ bɔrɔkɔnɔfɛn ye ko a ko maaw wa ko jamanadenw k'a dɔn k'a fɔ nin ko in laban a bɛ se ka fiɲɛ don jamana yɛrɛ ka sariya jamanaya la wa ko maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ni lakana ka kan wa maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ni hakɛ ka kan Mali kɔnɔ wa kibaruya min bɛ ka bɔ josariya matarafaba da wa ko nin kibaruya in bɛ tali kɛ maliden bɛɛ lajɛlen na maa tɛ bɔ maa la. Le procureur de la République tient en outre à rassurer contre toute idée
d'une justice sélective dans la conduite de ces dossiers. A ko nin kibaroya min b'a da n'o ye jamana matarafaba ni kiri ni josariya kɔlɔsiliba ye sigida sabanan kobe la ko a maaw k'a dɔn k'a fɔ nin ko min bɛ senna nin ye nin tɛna kɛ ko ye min ni kiri bɛna tigɛ k'a daja dɔ la walima ka maa dɔ kɛ dɛgɛsusun kolonkalan ye k'o tɛ sariya ka baara ye. Nin ko in kɔni bɛna sɛgɛsɛgɛ a bɛna tɛntɛn ni mugu kan ka bɔ o na bɔ n'a y'a sɔrɔ yɛrɛ bɛɛ ni mugu ni bɔli man kan a ko a tɛna bɔ. Le procureur rassure enfin que l'opinion sera tenue informée de l'évolution des investigations, en outre dans les limites du respect du secret de l'information judiciaire. A bɛ kuma kuncɛ ni min ye a ko malidenw ka hakilisigi kɛ nin ko in mana tigɛ da o da la ko y'ale ka baara ye wa olu ka baara don ka nin kibaruya in ka da malidenw tulo kan ka se k'u bɔ kunpanna wa min ye sɛgɛsɛgɛli ye wa min ye ginolakow ye ginolako min n'o bɛ sariyatigiw walima sariya baara a taabolo kofɔ hali n'a y'a sɔrɔ kuma dɔ la a dɔw tɛna bange kɛnɛ kan nka min ni fɔli ka kan jamanadenw na ladɔnniya o la nin kibaruya in bolonɔbilala ka bɛn sɛptanburu kalo tile 7 n'o bɛnna tarata ma. Jamana yɛrɛ a josariya kɔlɔsiliba bolonɔbila in kɛra maa min fɛ o ye Usumani Fati. An balimaw min bɛ tali kɛ halisa josariya matarafabaw olu ye wulikajɔ min kɛ nin waati damadɔ ninnu kɔnɔ. Kuma dɔ la jamanaden fanba bɛ ɲininkali la bi yala nin ko in na laban wa. Maa minnu hakili b'a la a bɛ waati damadɔ bɔ. Kulu dɔ tun sigira Mali kɔnɔ n'u ko a ma ko plateforme soutien à la justice n'o ɲɛma ni o bɛrɛminɛba dɔ tun ye Mohamed Ali Bacili ye. Ale tun ye Ibrahim Boubacar Keita ka kiri ani josariya minisiri ye. Nin kulu in a bɛ wulikajɔw kɛ waati min na a y'a sɔrɔ maa min tun bɛ josariya minisiriya la o ye Malik Kulibali. Maa bɛ ɲininkali kɛ yala kulu in ka wulikajɔ de kɛra sababu ye a waati Maliki Kulibali a ka nɔminɛliw kɛ wa. Maa minnu hakili b'a la a waati nɔminɛliw a cayara ka se yɔrɔ la maliden fanba ye ɲininkali kɛ ni nin ko in a bɛna s'a danna. Maa nɔminɛlen dɔw kɛra sɛnɛkɛlaw ani mɔnnikɛlaw ni baganmaralaw ka ɲɛma n'o ye Bakari Togola. Ale tun donna bɛrɛ la min bɛ tali kɛ Bamakɔ sigidugu 6 o bɛɛ lajɛlen ɲɛma o kalifalen don maa min na n'o ye Adama Sangare. Ale fana tun bɛ bɛrɛ la. A kumaw nana caya, kuma ninnu nana dan kosɛbɛ. Wulikajɔ kɔni cayara malidenw fɛ. A waati min bɛ tali kɛ professeur Clément Dambele. Ale fana tun bɛ kulu ɲɛfɛ kulu min n'a tɔgɔ ye plateforme lutte contre la corruption. Kabini Maliki Kulibali kɔni taara ka bɔ nin minisiriso in kunna a kɛra farifaga ye maa caman ma. Ɲininkaliw nana caya faso kɔnɔ. Nka o Maliki Kulibali ale bɛ nin baara la waati min sigida sabanan o kiribon o tun kalifalen don maa min na n'o ye Mahamadu Kasoge. O Mahamadu Kasoge ale de nalen bɛ bi ka kɛ josariya minisiri ye. Nin ko in bɛ komi ngaloma yira. Yala maa bɛ se k'a fɔ Maliki Kulibali y'a bila yɔrɔ min na Mahamadu Kasoge y'a ta yen wa? Jamana foroba jigiɲɛ maa bɛ se k'a fɔ nin y'a latangalen wa? Nin ko in na laban wa? N'a tigɛra da o da la malidenw anw bɛ nin kibaruya ninnu da aw tulo kan. Nka min ye jamana minisiri min ka baara ɲɛsilen don josariya kunkanko kibaruyaw ma n'o ye Mahamadu Kasoge ka kɛɲɛ ni malidenw ka laɲini ye a ye kɔrɔfɔ kɛ. Kɔrɔfɔ min hali n'a kuntala ma jɛnya a bɛ komi malidenw bɛ ɲini ka na jigisigiyɔrɔ sɔrɔ. A ye kɔrɔfɔ min fɔ kɔrɔfɔ in bɛ nanzarakan na. Anw bɛna lajɛ anw ka nɛgɛ fɛrɛtigɛbaa bi Daramani Danbele a bɛna lajɛ minisiri Mahamadu Kasoge ye kuma min fɔ ka ɲɛsin jamana foroba jigiɲɛ jugujuguyabaw ma. Kɔrɔfɔ ninnu bɛ nanzarakan na nka an bɛna a bayɛlɛma aw ye. Nɛgɛ fɛrɛtigɛbaa Daramani Danbele bisimila. Mais chaque fois que les faits semblent établis. Wagati o wagati n'anw ka dɔnniya bɔra kow ka ko minnu ni siga t'a la ka fɔ. Les faits sont graves. Wagati o wagati n'anw ka dɔnniya bɔra kow ka ko minnu bɛ yen ni kuma dɔ la a ko ninnu dɔw cɛ ka jugu kosɛbɛ wa tiɲɛni walew olu de ka bon. Faudrait que la réaction de la société soit à la hauteur
de la gravité des infractions. Wanini ko nunu kɛra waati o waati fo jamana ka hakɛw kɔlɔsilibaw minnu bɛ n'u sugantira fasodenw fɛ f'olu fana ka wulikajɔ ka bonya ka tɛmɛ tiɲɛni kɛbaw kan walasa kɔlɔlɔ u ka dɔgɔya malidenw kan. Parce que les délinquants économiques, Ka d'a kan maa minnu bɛ ni tiɲɛni kɛli walejugubaw olu kɛbaw don kuma dɔ la komi a y'a fɔ cogo min na les délinquants économiques minnu ye sariya kantolominibaw ye jamanadenw ka hakɛw burujabaw et financiers sont des véritables criminels. wa welecogo foyi tɛ ninnu na maafalaw kɔ welecogo foyi tɛ ninnu na damatɛmɛ wale tigilamaw kɔ wa ninnu ni maafalaw bɛɛ ye kelen ye minnu bɛ jamana foroba nafolo suɲɛ nin cogo in na. Imaginez une seule personne qui empoche des centaines de millions. E k'i miiri nin ko in na bani n'a fɔra maa kelen o ka jamana ɲɛrɔ walima jamanadenw ka nafolow bɛ mara yɔrɔ min na maa kelen o ka taa miliyɔn 100 yiri ka caaman ta ka taa n'a ye yala hakili bɛ sɔn nin ma wa e yɛrɛ k'i miiri nin ko in na bani. Voire des milliards. Wa miliyɔn yɛrɛ tɛ bilen koyi sisan a kɛra miliyari de ye miliyari caaman. Pour son confort personnel. Walasa ale n'a ka denbaya ale ka se ka lafiya a balocogo ka ɲɛ a ka laɲiniw ka sabati ale bɛ fɛn o fɛn ɲini duniyatigɛ in kɔnɔ a ka se k'o sɔrɔ hali n'o bɛ kɛ jamanadenw tɔgɔla nafolo suɲɛni de kan. Alors qu'il y a d'autres qui n'ont pas de l'eau à boire, qui n'ont pas de centre de santé où se soigner. Il n'y a pas de route. O jamana kelen kɔnɔ i bɛ maliden dɔw ye hali ji min ta o min n'o ye hadamadenya yɛrɛ sinsinbere ye jamanaden dɔw t'o yɛrɛ sɔrɔ bi wa min bɛ tali kɛ hali kɛnɛyasow la maa i ta mali dugubaw ni dugumisɛnw caaman kɔnɔ bi kɛ hali ni maa banana a bɛ kɛnɛya yɔrɔ min na o ntanya bɛ yen yɔrɔ caaman na bi malidenw caaman bɛ o kamanagan n'o laɲiniw a n'o gɛlɛyaw wulili ɲinini na wa min bɛ tali kɛ sirako la o ye jamana ka laɲiniba dɔ ye hali sira ɲuman o gɛlɛya b'anw kan bi. J'imagine dans les coins reculés. Ne bɛ miiri yɔrɔ minnu bɛ yen n'o ye kɔfɛ yɔrɔw ye n'o ye togodaw ye aw ni ne ka o yɔrɔ ninnu lajɛ bani. Comme mon village. Misali suruma ne yɛrɛ ka dugu kɛ ne bɛ bɔ yɔrɔ min na anw ka dugu. Situé à plus de 45 km de Bandiagara. Wa anw ka dugu ni Bandiagara cɛ a bɛ kilo 400 bɔ. Nous n'avons pas de route. Hali ala ma taa sira tɛ anw bolo. Des femmes en couche ne peuvent pas être transportées avec des ambulances. Musow bɛ jigin hali min ye k'u ta ka taa n'u ye kɛnɛyaso la n'i y'a mɛn ambulansi bɛna maaw ta sira de bɛ yen kɛ nin bɛɛ ye ko de ye min kan ka kɛ jamana ka haminanko ye. C'est des charrettes qui sont utilisées. U bɛ fali wotorow de ta ka musow don a kɔnɔ ani donitogo wɛrɛw min ni muso kɔnɔma ka hakɛ olu tɛ taa ni ɲɔgɔn ye. Et il y en a qui meurent en cours de route. Wa caaman bɛ sa sira la yan'u ka se jiginniyɔrɔw la nin bɛɛ bɛ ka kɛ Mali de kɔnɔ bi. Il y a des gens qui meurent pour un petit paludisme. Maaw bɛ yen hali kuma dɔ la pali b'u minɛ n'a bɛ se ka furakɛ n'u bɛ duguba kɔnɔ nka olu bɛ to o bana in na ka da furantanya kan ka da furakɛli kɛyɔrɔ o sɔrɔli o gɛlɛyaw kan. Parce que les médicaments de première nécessité ne sont pas là. Ka da kan ni maa banara fura fɔlɔ minnu bɛ yen n'o kan ka k'i la o fura ninnu yɛrɛ o ntanya banna o yɛrɛ tɛ yen. Les routes ne sont pas là. Siraw tɛ yen tɛmɛyɔrɔ tɛ yen wa taayɔrɔ tɛ yen. Et quand il ne pleut pas, les gens ne savent pas où donner de la tête. Wa ni san mana maaw t'a dɔn u bɛ min kɛ. Cela est inadmissible. An tɛ se ka jɛ n'o ye o tɛ se ka kɛ n'i ye maaw ye ka ji ɲuman min i b'a sɔrɔ san de nana an tɛ se ka jɛ n'o ye o fo ka min kɛ. On sait que le budget qui est voté est énorme. Anw b'a dɔn k'a fɔ jamana bɛ nafolo min bɔ san o san walasa malidenw ka se ka lafiya dugumisɛnw ni dugubaw kɔnɔ nafoloba de don wa nafolo nun ka ca dɛ nin ye jamana jɔsariya minisiri de mankan ye. Les postes de dépenses sont là. Fɛn o fɛn bɛ yen n'o kan ka kɛ musaka ye ka don jamanadenw ka laɲini da fɛ n b'a fɔ aw ye malidenw a nafolo fana bɛ yen dɛ a kana k'aw kɔnɔ k'a tɛ yen dɛ. Les besoins sont là. Wa min ye laɲini minnu n'a kan ka don o la o laɲiniw fana bɛ yen. Mais l'argent va ailleurs. Nka wari min bɛ don a da fɛ o de ye ko ye ko min n'o bɛ maliden jigi tigɛ o nafolo ninnu de bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ a tɛ don a da fɛ. Cela n'est pas acceptable. Jɛn tɛ se ka kɛ n'o ye o anw tɛ se ka sɔn o ma. Vous avez vu récemment les chiffres produits par le président de l'OCLEI. Aw y'a ye sisan jamana ka foroba cakɛda min sigilen don ka se ka yurukuruku mɔgɔw k'olu kofɔ a ye nafolo hakɛ min fɔ k'o tununa aw m'a mɛn wa n'o ye OCLEI ɲɛmaw ye.
Quand il disait que les détournements qui ont été faits des indépendances à nos jours peuvent permettre, si les sous étaient là, la construction de plus de 200 centres de santé. Ko domina Malia kairema horonyata fo kase bima nafolo mi yurukura Malila kabini samba keleni keme konotoni bi woro kase bima wano nafolo nu bela jelen tun sorola ko Mali tumise ka Dr. So keme fla nyona de jo dugumsaw ni dugubaw bela jelen kono ni otley tay hali no ya soro kuma dola awmbe min faraka ninye otley tay alebe kuma independence kande nga verificateur be min fo sawo sa ore dama be Dr. So keme jo nga otley ko kabini yerma horonya wati o ya unka franga ye anga josaria a ministre lamé. Quand il disait que les détournements qui ont été faits des indépendances à nos jours peuvent permettre, si les sous étaient là, la construction de plus de 200 centres de santé. Imaginez, tous les villages en auraient eu. Eki meri ni ko inaban na ya soro ni wari nun tun dona dafe dugu tunte Mali kono bi ko lakana ko kenaya sota kono o tunte. Donc nous devons lier la lutte contre la corruption en mettant la corruption en parallèle avec le développement. An kan ka min kɛ bi min ye kɛlɛ ye wulikajɔ minnu kan ka kanw fɛ bi anw kan ka wulikajɔ minnu kɛ bi n'a bɛ tali kɛ wulikajɔw la min bɛ dankari yurukuruku kɛbagaw la ninnu kan ka kɛ wulikajɔw ye min kɔmasegin kan ka kɛ ɲɛtaga de ye wa anw kan ka wuli dɛ. Parce que la corruption c'est un frein au développement. Ka da kan min ye yurukuruku ye ale ye ko de ko min n'a bɛ ɲɛtaga lajɔ wa pɔsɔnɛ don fɛn bɛɛ lajɛlen ale de bɛ se k'a bɛɛ tiɲɛ ɲɛtaga tɛ sɔrɔ ni yurukuruku bɛ yen basigi tɛ na ni yurukuruku bɛ yen o de kama nin ko in a kan ka kɛlɛ. C'est une perte pour le pays. Wa nin ye tiɲɛni de ye jamana ma tɔgɔ tiɲɛ don jamana ma wa jamana ka kumasuli de bɛ nin ko in na. Donc nous devons faire en sorte que cette corruption-là ne puisse pas hypothéquer l'avenir de nos enfants. N'anw ma nin kɛlɛ in kɛ bi wa nin ko in kɛlɛ kɛkun dɔ nafa bɛ se ka kɛ mun ye an den minnu bɛ yen a kana se k'olu ka siniɲɛsigiw ka tiɲɛ ka don galama la nin de ye ale minisiri wulikun ye k'i sen don nin ko ninnu na. Mahamadu Kasoge ale ye josariya minisiri ye nka n balimaw nin bɛɛ de tɛmɛnen kɔfɛ fo maaw k'a dɔn ka fɔ malidenw ka laɲini fanba dɔ ye josariya o tilenni ye wa hakɛw ka di Mali kɔnɔ tilennenya o ka kɛ jamanadenw taabolo ye nka jɔnniw bɛ se ka na ni tilennenya ye bi o ye jamana marabaaw ye ka da kan malidenw olu kɔni jɔyɔrɔlen don a bɛ san caman bɔ nin ko in bɛ kuncɛ waati jumɛn nin ko in bɛ dabila waati jumɛn fo jamana marabaaw olu fana k'u jɔ u jɔyɔrɔ la walasa jamana ka se ka bɔ nɔgɔ la min bɛ tali kɛ hali jamana ka foroba bon minnu bɛ yen n'o jɔra fasodenw fɛ n'o jɔra fasodenw bolola nafolow la o ka ca bi kosɛbɛ o de la aw bɛ yɔrɔ caman jɔtɔ ye maaw b'a fɔ ka fɔ faso ɲɛmaaw de ka baara don faso ɲɛmaaw tɛ dɛ a kasabi bɛ bɔ fasodenw de kun hali misali la kɛ maa minnu bɛ Bamakɔ suguba yɔrɔ dɔn ni tɛmɛna bɛɛ sigida 3nan kiribon na kiribon min n'a bɛ suguba yɛrɛ kɔnɔ n'i bɔra yen dɔrɔn k'a kɛ i n'a fɔ i bɛ taa jamana ka terrainso n'o ye chemin de fer siraba kelen min b'i kunda yen kan i kinibolo fɛ a yirala ka fɔ yen fana kabini Amadu Tumani Ture bɛ fanga la waati min na ko bon dɔ jɔra yen sugu kɔnɔ a bɛ komi o bon in fana jɔli a kunkanko kibaruyaw ka ca bi kosɛbɛ Amadu Tumani Ture kɔni Ala ka hinɛ ale la nka bon in k'a bɛ jɔ waati min na jagokɛlaw ka ɲɛmaaw y'a dan kulo kan ka fɔ olu y'a laɲini cogo min na a bɛ komi nin ko in a ma tɛmɛ o sira fɛ o de kama bi dɔn kibaruw kɛnɛ kan min ye jagokɛlaw tɔgɔla kulu min bɛ yen n'u ko a ma ko Sinakodem syndicat des commerçants détaillants du Mali olu tɔgɔla maa dɔw bɛ yen n'u ko a ma ko Dantuma Goyita o Dantuma Goyita in ale b'an bolokɔrɔ bi nakun min b'a la o ye k'a fɔ so min jɔla suguba kɔnɔ Amadu Tumani Ture ka waati wa yɔrɔ in yɛrɛ ani pɔsuba man jan koyi pɔsuba b'a ni kɔrɔn cɛ min ye Comatex ye o b'a galakada fɛ ko nin so in a jɔra min kama jamana ɲɛmaaw fɛ ko a ma k'o ye dɛ o kama aw ni ne an ka Dantuma Goyita a ka kɔrɔfɔw aw k'a lamɛn bani nin ye jamana jagokɛlaw ye ani jago dɔndɔni feerelaw olu ka koɲɛw ɲɛnabɔ gɛlɛya min b'u kan aw ni anw an ka fara ɲɔgɔn kan an k'a lamɛn Dantuma Goyita nin ko in kɛra cogo di. Ne Elayi Dantuma Goyita ye
syndicat national de commerçants détaillants bo okono comme ya foto na me kulu chama kono anga kolosili bunna aseyi ka yoro mbe suguba kono ni udongo anya yi télévision na président chambre bora aseyi mo yere bora plutôt mun ba bara yoro kono la bora ka yira ka fo soyi ba kono me gela ba kono sanite ke aya akli kimi ka donc ka fo atete ala kan hinala mamna président kundo ni yoro ya atraka ta première pause da en 2008 anga kinala akelenga da ka discours la akoko abina ninke logement sociaux kera tugumna kan no ake fantan yo ka place soro abina ni fune ke fantan ko se ka place soro sugonna la o kelen ko fe an ye wuli ka joke kata ACI direction na bo o kon ya fanya ko plan ko kelen no déjà architecture yeninke an kuma plan fen fe kera abise kan betui comme président ya foka ba foka ke demande fantan yi sugudu place tem gobolo akilna ba on syndicat national de commerçants détaillants on drontene jamakulu fe be su kon la an bise ka plan da oma o plan be sugun jo abise ka ke mo keme duru mo ba kele mo keme woro o ka place be soro place be soro fere be ka kono abeke sugu bayi en même temps ACI ya d'abord la ini mun kama yoro be to ACI bolo parce que abe sara alni ACI ka dugulu ko fere te mble nimbe sugu kon be aba fere antara anu ye muka ko la be kalo woro kalo wono la bo a délégation kon na tamake ne ko ala an tara ka kuma sugu be fo anga kuma laban yere ya yira ka fo comme plan lana ni plan ni ta anga jamana kuyi ambe yalala anya ye Dubai nunu ni Ameriku ni France ni moli nunu be kayni mo ba abitele mala be jo na ya ketan mo ta do akono comme so claro la comme yato lamenite an won ngakri jagabo yo mi kayra jamana kono mo be kuma me lameni te wati dola parce que fangatu kuma kana o kuma nugo jo segino ma fene kono bisiku ka jo kuma fo ne be kuma bi komi anye fendo fo dono amalame bi a jo segina an ko na yoro jota yoro bana sisa inauguration kara 22 septembre 2011 ambe septembre 2021 na ni a santandi amaseka ka suyi o kuma an ko kuma biseka fo anye mu fo anye bolo boram na tle borai sugubala ni borani anga centrale police soyi iba fo kibe do suguba kono oron point bado be mondial sport ni kinife o NPC ka soyi soba inflay ni nyesini malema ni terminal drop mali posuba be terminal kerefala ni borani kinifela terminal be soba blamam be soba nguna ajotuko kan a chekan mais abe jo wati mudela anya yira ka fo anga mo ma delina abina ke wor la flie peut-être on ye plan yira fo o plan wor kunte chaka ni bo o rik mun no faso ma o rik me ke faso dim fantam bi se ka soro ka do akono menego so joli ni biche abe la jumena akuma daba commerçant kama wa bon akoni muya angania sirino Amadou Toumani Touré aba premier président domina nyori fo akoko logements sociaux kabina akko odi logements sociaux korodi ka fo fantan ko donro soro a jora fene a inauguration kara kayre to balola an wala antara kenekan mais adamadu nabe ko dege susula fla na tenyo kamangoro ila je dege teje ne ka kuma ko ni layini be ko ni jamana yere tuga de la jamana yi bara gelera de parce que jamana dew journaliste ebe balo be balo micro la ne jaw ko la ne be fini fere ka balo mais ne bolo damamoy ne damamoy orke rasijale journaliste mu ebe ka balo radio ina ibe ka barado ke jamana dungi ibe ka barado ke wasi ne fele be sugo ne jaw ko la ne fele ka barado ke kata minanta kana ka fere kan no do se jamana ma mais ne ka point la nyini mu na me se conclusion ma fo jamana yin douanier police jiji e jamana corporation bekado ko dotse ka doto abe ko ni nyeni seni kolo fo beka valeur de le dollar o crise de be jamana kono exemple o rebata o journaliste yo aya dado kuma jamana kono ka wolele ma dake ka fo ni be sara la kana amalame aseli mona ka ke adbara ci lambe ku ne ga wolele ma date so indron kande ne ga wolele ma dabe jamana ere gestion de kan jamana yi san be saba kono fe be ga ke bi modo ya fo kuru yana ka se akake enfle muna bi kini juguya mun damena depuis avec akoro depuis 91 ni coup d'état au kera ka démocratie na busukono la ni préfet tora ka jamana dum segen ni merko nyona dola ka mugo fa ko dugugolo mine ka mugo ba ko dugugolo mine ka mugo momso ko furu mine ni otoro commencera ka damena dugugolo la kana se duguba kono la ma kana se bongo ma kana se cercle no région ma kulu nyona sigi mun ko gubo défense ke o commune ngona dolu nyonche ko wardi doma o be fereke anga balota ngoro joli ba nga commune kono nu kun dabara balanta oro kama commune kono nu utara mine
ka jeune corrompu ka moto sanga duma ka a yoro feri an ka kaburu joli be an ka Lafiyabugu kaburu an bɛ yɛlɛma Lafiyabugu 90 94 ka se 2000 ma ala ka ɲinɛ cɛkɔrɔba dɔ la Bodraman Traoré alimami do balima da kun bɛ Jikɔrɔni ka taa n'an bɛ sudonna a bɛna fɔ an ɲɛna kaburudon kɛnɛ tɔ de filɛ nin a ko n'an ma wuli k'an jɔ k'u bɛ yɔrɔ ninnu feere a dɔn an m'a kɛ sɛbɛ ye ayiwa u ye yɔrɔ ninnu feere mun y'a feere a dɔn ne tɛna tɔgɔ fɔ ale b'a yɛrɛ dɔn mɔgɔw b'a dɔn mun tun bɛ mɛrɛ la waati kaburudon ale de kaburudon in clôturé kaburudon tɔ yɔrɔ tugulen filɛ la nin ka bɔ wele bɔ Sɛbɛnnikɔrɔ ka na ɲuman fɛ a bɛɛ ye kaburudon ye kɛnɛw de ɔ kaburudon mana fa ko kaburudon wɛrɛ tɛ sɔrɔ Bamakɔ lamini na ko fo Sibi ne ka kuma laɲini ye mun ye fo adamadenw an ka ɲɔgɔn bonya fo adamadenw an ka da ɲɔgɔn na fo an kana don ko diɲɛ bɛ ban don kelen an ka miiri jamana in denw bɛɛ kelen bɛ ka kɛ fo bi ne filɛ yɔrɔ min na ne ka n ta sɔrɔ sisan Arazijali fo bi e k'i ka arajo sɔrɔ k'i ka invité sɔrɔ k'i ka so sɔrɔ k'i ka fɛn bɛɛ sɔrɔ bi e bɛ journaliste la bɛ waati bɔ fo adamaden ka mun ka fɔ ko a bɛ na dɔɔni dɔɔni ko dɔɔni dɔɔni yɛrɛ de barika ka bon ni ko harabali nalen fɛn fɛn y'a haraba k'a fosi k'a kɛ a san 5 san 6 a dɔw bolila bi u taara a dɔw yɛrɛ bolo tɛ se k'u ka foyi lasɔrɔ bilen an kɔni ka ladilikan mun bɛ yen ka fɔ jamana jɔ tɛ kɛ ni nin ye jamana dɔ tɛ kɛ ko dɔ ka fisa ni dɔ ye jamana dugumamɔgɔ ni sanfɛmɔgɔ bɛɛ ye jamanaden de ye an kɔni bɛ welewelema mun kɛ ko fɛn dɔ bɔnna jɛngɛnna a ma bɔn hali bi tɔ bɛ yen ni alihamudulilayi rabi alamina jamana mɔgɔ barika minnu tɛmɛna n'olu bɛ ka dugawu kɛ n delila ka Okley président ka déclaration mɛn miliyari min bɛ don jamana in kɔnɔ o miliyari bɛ se ka pɔn joli jɔ n kun m'a mɛn Clémenda PCC mais ala man garisɛgɛ n ka fɛn ninnu sɛbɛn mais dernière fois kɔni kɛra Okley directeur k'a ye livre bɔ o ye kuma fɔ kabako de don o kuma ne kɔni bɛ mun fɔ an b'a fɔ an ka taa ka don mɔgɔ ka so k'i ka da kari mais jamanadenw an kana sigi bilen jama ka hakɛ ka taa mɔgɔ kelen mɔgɔ fila fɛ an bɛ saraka bɔ an bɛ dugawu kɛ an bɛ taa misiri kɔnɔ o tɛ dɛ juguw de bɛ yɛlɛma ni juguw yɛlɛmana don o don an bɛ lafiya. An balimaw n'a fɔra Amadu Seyidu Traoré o y'a welecogo dɔ ye nka ni welecogo b'a la o ye Amadu Jikɔrɔni de ye o Amadu Jikɔrɔni ni ko bi ko Mali ko ka fɔ ni nin cɛkɔrɔba in tun bɛ balola bɛɛ ne ma da la ka fɔ Mali ko na se ka fɔ a kɔ Amadu Seyidu Traoré maa minnu hakili b'a la kabini Mali b'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta waati min na président Modibo Keita o baara ɲɔgɔnba tun don min bɛ tali kɛ Seyidu Bajan Kuyate ninnu bɛɛ lajɛlen tun ye Mali gulomaw de ye kuma dɔ la maa bɛ se k'a fɔ kabini Mali m'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta waati min na bloc démocratique soudanais bɛ sen na Amadu Seyidu Traoré ale de tun ye o ko ɲɛnabɔla ye n'an ko a ma ko coordinateur fo ka se l'Union soudanaise pour le rassemblement démocratique africain l'USRDA o fana ma jolenba tun don waati min na nin cɛkɔrɔba in bɛ balola kunnafonidilaw y'a ɲininka yala Amadu Jikɔrɔni nana cogo di a ko ale tun ye maa ye maa min kabini a ka fulankɛniya waati ale tun ka kow ka ca kosɛbɛ nka yɔrɔ min kɛra a sigiyɔrɔ ye o ye Jikɔrɔni de ye Jikɔrɔni min n'o ye sigida 4nan quartier dɔ ye a dɔnna yen kosɛbɛ ka d'a kan ale tun ye denmisɛn min n'a ka ko tun ka ca kosɛbɛ tɔgɔ in dara ye waati min na Modibo Keita n'o ye Mali jamanakuntigi fɔlɔ ye ale ka fanga min darakira novembre kalo tile 19 san 1968 a ko nin donni kelen tile ma a ka sɛbɛn gafew kɔnɔ ko maaw hakili la k'a fɔ Modibo minɛra a ko ale de minɛra ka d'a kan Modibo tun bɛ baara o baara kɛ a dɔ la ale Amadu Jikɔrɔni fɛla tun bɛ lamɛn baara ninnu kɔnɔ o Amadu Jikɔrɔni de fatura bi a bɛ san 5 bɔ ka da a ka baarakɛtaw ka faso kɔnɔ a n'a ka laɲiniw hakilina min tun b'a la Mali taacogo ni Mali jɔcogo la nin y'a to bi malidenw u ma se ka ɲina Amadu Seyidu Traoré Amadu Jikɔrɔni kɔ kabini septembre kalo tile 4 san 2016 ala ye nin cɛbalen miniji dɔgɔya a san 5 ye bi ye ni septembre kalo tile 4 sera malidenw bɛ bɔ jamana forobamaw fo ka se jamana politikimaw ani sifinakaw caman ninnu bɛ bɔ Wolofɔbugu bolibana n'o ye Amadu Jikɔrɔni yɛrɛ sigiyɔrɔ ye k'u kunda Hamdalaye kaburu don o kan
ka taa duwawudon kɛ. A taara ka baara min to Mali kɔnɔ, o baara ninnu tɔw bɛ ka lase Amadu Jikɔrɔ ni a ka denmisɛnw caman fɛ. O bonyamasegin kɛnɛ dɔ de sigira septembre kalo tile 4 Amdalayi kaburudon kɔnɔ. Anw ka kunnafoni ɲininaw sera Ibrahima Kebe n'ale ye maa cɛsirilenba ye Amadu Jikɔrɔ ni a ka hakilinaw n'a taabolow la. Kɔrɔfɔ minnu sɔrɔla ye ka ɲɛsin cɛkɔrɔba in a ka baara kelenw, olu bɛ se ka danganamaya cogo di? O kɔrɔfɔ ninnu olu de ye nin ye. An ka foli ani tanu bɛ aw bɛɛ lajɛlen. Ne tɔgɔ Ibrahima Kebe Tamagide, association Faso Kanu commissaire principal ye ne ye. Ayiwa bi 4 septembre 2021 an ye a laɲini i n'a fɔ san tɔw la an b'a kɛ cogo min na kabi an ka maakɔrɔ, an ka kalanfa ani an taamaɲɔgɔn n'o ye Amadu Seru Tarawele n'an b'a wele ko Amadu Jikɔrɔni, ale somayɛlɛmali don n'o kɛra 2016 waati la. Ka taa don na ka na bila bi la chaque 4 septembre an bɛ tasi bila kɛ 4 Amadu ma kaburudon na yan nɔ. Ka kɔn ka ɲɛfɔli kɛ Amadu yɛrɛ ye jɔn ye, a y'a mun baara kɛ an ka jamana kɔnɔ. An bɛ se k'an ɲɛma da Amadu ka baaraw fɛ cogo di bi na an bɛ gɛlɛya min na an bɛ se ka bɔ a gɛlɛya la cogo min na. Amadu Jikɔrɔni kɛra an ka jamana den ɲuman dɔ de ye. A ka bɔ n'a a ka saya cɛ, a ye wulikajɔ sabati k'i cɛsiri k'i banba an ka jamana ni bɛ se ka kisi cogo min na k'o baaraw k'o boloda. Kaba tɛ bɛrɛ bɔ fo ka na si jɛ, fo ka taa se saya se a ma don min na Amadu tora kan kelen de kan, n'o ye ladiriya ye, n'o ye tilennenya ye, n'o ye an danbe sankɔrɔ tani ye. An bɛɛ b'an disi gosi ni fanga min ye bi Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, n'o kɛra président Modibo Keyita ka waati la. Amadu Jikɔrɔni jɔda bonyaraw la kosɛbɛ yaasa jamana in a bɛ se ka k'a yɛrɛ sago ye cogo min ka kɛ jamanadenw ma hɛrɛ ye. O de y'a to kabi an m'an yɛrɛ ta, Amadu y'a daminɛ ni kan min ye, o de ye yɛrɛta bɛ se ka sabati cogo min na. Hali yɛrɛta in sabatilen don min na Amadu ka nafolo ani a farisogo a y'a bɛɛ kɛ ka jamana jansa. O bɛɛ la a ma tɔgɔ ɲini, a ma place ɲini, a ma fɛn yɛrɛ ɲini min ye k'a bɔ a yɛrɛ kun ka se ka jamana nin kisi. O Amadu in ani président Modibo bɛɛ da tun bɛ file kelen de la. Ale yɛrɛ kɛra président Modibo Keyita kɔkɔrɔ donba ye kosɛbɛ ka se ka fɛn caman ɲɛ yira la yaasa an bɛ an disi gosi ni baara minnu ye bi olu bɛ se ka sabati cogo min na. Donc Amadu Jikɔrɔni y'o bɛɛ kɛ nka a ye baara in fanba kɛ gundo kɔnɔna la. Mais n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ président Modibo Keyita jɛɲɔgɔn caman bɛ yen minnu u ni président Modibo Keyita jɛra, nka i bɛ misaliya kelen ta hali n'i ye médaille d'or de l'indépendance ta k'a jateminɛ k'a lajɛ Modibo min y'a dibaga ye Modibo m'a di a yɛrɛ ma médaille d'or de l'indépendance, alors que a kɛra président Modibo Keyita de ka ɲɛkun tilenna kɔnɔ n'an sera k'an ka yɛrɛta in ka se k'a sabati. Mais a y'a jateminɛ 58 dɔw ko k'an ka taa nanzaraw ka mara kɔnɔ yanni waati dɔ cɛ, mais Amadu Jikɔrɔni ko hali n'an farafaralen m'an yɛrɛ ta an kana su kelen si ni jɔnya juru in kɔnɔna la. Don kelen dan kelen a ma jɛ ni farajɛw ka mara ye fo kana taa se indépendance ma, ka o bɛɛ kɛ Amadu Jikɔrɔni ma médaille d'or de l'indépendance sɔrɔ. Modibo m'a sɔrɔ cogo min na Amadu fana m'a sɔrɔ. Donc i bɛ ninnu fila ka complicité ne parce que fɛn bɛɛ ye principe de ye. Hali Modibo y'a sɔrɔ à titre posthume 2010 de ATT de y'a kɛ. O y'a sɔrɔ Amadu Jikɔrɔni bɛ balolen ATT diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ pour que a ka se ka médaille in di a ma. Amadu Jikɔrɔni ma sɔn a ma abada. Mais a dira Modibo ma à titre posthume. Donc Amadu ni Modibo nin bɛɛ ye fɛn kelen de ye. Ala ye ɲɛmɔgɔya de kalifa mun ye Modibo Keyita la, mais a baarakɛba dibi la Amadu kun y'o cɛ gale dɔ ye. Donc a ka diɲɛnatigɛ kɔnɔna la a ye nin bɛɛ kɛ. Comme an y'a fɔ cogo min a ma foyi ɲini fo k'a bɔ. K'a minɛ san 10 bagama kaso o de dara Amadu Jikɔrɔni kan. K'a torturer ka lajaba sugu bɛɛ ta k'a d'a kan. Mais k'a kɔn ye ɲɛna a bɛ minɛ. Coup d'état kɛlen Amadu y'a essayé ka bɔ jamana kɔnɔ de. Mais a n'a ka fɛɛrɛw de bɛ ɲɔgɔn na. A ko a bɛ taa Laginɛ de Sékou Touré fɛ a ka a k'o lamɛn a k'a faamuya. N'a sera Sékou Touré fɛ a bɛ dɛmɛ ɲini Sékou Touré fɛ a n'u teri ɲɔgɔn minnu bɛ jamana yɔrɔ kan n'u bɛ kunkilenna kelenw na. O tuma na a bɛ sɔrɔ ka na ni Algérie ye ka sɔrɔ ka Déby Selassie ta Gao yanfan in fɛ pour que u ka se ka résistance organiser u ka se ka na Modibo Keyita sigi fanga la nɔ la. Jamanadenw ye option min sugandi ka baara kɛ o hukumu kɔnɔ. Mais yanni Amadu bɛ bɔ jamana kɔnɔ Amadu a minɛna. Mais ni Amadu tun ma minɛ an b'a dɔn cɛ min don wallahi président Modibo Keyita tun bɛ sigi a sigiɲɔgɔn la présidenya la nɔgɔ foyi tun t'a la.
mais a ka di ala ye cogo min a b'a kɛ ten nin bɛɛ kɔfɛ tɔgɔ tiɲɛw ni fɛn caman dara kan mais saya bɛ taa s'a ma don min na nin bɛɛ jɛra parce que a yɛrɛ contribuera ka mɔgɔ caman former ka gafe caman bɔ ka se ka yelenw ka se k'u di donc an bɛ na nin baara min kɛ ka tasibila kɛ ka tɛmɛ Amadu ye pour nous tasibila dɔrɔn de don mais Amadu b'a yɛrɛ ye min na kosɛbɛ a y'a sira min yira o sira in bɛ se ka taama cogo min na n'ale yɛrɛ tun bɛ yan a b'a baara kɛ cogo min na o de la an y'a fɔ ka tila k'an sɔnni sigi a kan ka tila ka bɛɛ lajɛlen ladɔnniya mɔgɔ o mɔgɔ ko i b'i yɛrɛ ye président Modibo la i b'i yɛrɛ ye Modibo Keita la min Modibo ye min ye Amadu Jikɔrɔ n'u ye olu ni ɲango caman an ka tɔn n'o ye association politique faso kanu ye an ye université citoyenne et populaire ka se k'o dɔ bila sen kan o min tɔgɔ ko école Modibo Keita min bɛna kalansen ninnu ka se k'u la yakubaya ka se ka an ka génération n'o ye jeunes ye surtout ka se k'u réarmer moralement politiquement et idéologiquement afin que u ka se k'u ka destin ta en main et faire du Mali un pays d'hommes et de femmes libres et dignes donc n bɛ ka nin de fɔ mɔgɔw nana nin kɛnɛ in kan mɔgɔ caman nana bon a yɛrɛ nana k'a sɔrɔ baara kuncɛla parce que 17h ko u ye sariya kura min ta ko kaburudon bɛ fermer de sisan 17h bon san tɔw la a yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ 17h 17h30 u bɛɛ tun b'an sɔrɔ yan dɔw yɛrɛ y'a to bi ta yɛrɛ teliyara mais ministre kɔrɔw caman nana député kɔrɔw caman nana a yɛrɛ jɛɲɔgɔn caman nana min ye tasibila caman kɛra ka tɛmɛ Amadu Jikɔrɔ nin ma Amadu yɛrɛ b'a fɔ k'ale tɔɲɔgɔn minnu tanyara ale ɲɛ ko ala yɛrɛ y'olu kunnaja parce que olu ma ni lebu y'u ɲɛ la wallahi ala ye ne ma seere ne ni Amadu fila ala de sabanan ye don dɔ an bɛ nin kuma la jamana ko y'a kamana gan an bɛ kuma la dɔrɔn Amadu ye crise piqué pour dire que jusqu'où à son domaine a bɛ jamana in fɛ quoi donc ani Amadu tun bɛ yan a bɛ continuer en tant qu'un bon militant a bɛ continuer ka sira ɲuman de yira mɔgɔw la a bɛ continuer ka fara ɲɔgɔn kan de ɲini pour que mɔgɔw ka se ka kɛ cɛ kelen kulusijala kelen autour de l'essentiel pour sauver le pays mais hali n'a tun bɛ yan an bɛ diɲɛ kelen min na bi a ko kuma nɔgɔ dɛ mais Amadu y'a ta de kɛ a juru tɔ bɛ anw de la sisan ka se k'a continuer mais anw bolo tɔgɔ in dɔrɔn tɛ anw bolo k'a yira kɛnɛ kan panparanpa o dɔrɔn tɛ mais ka acte de poser Amadu yɛrɛ tun y'o de ye fo ka taa saya s'a ma walayi dɛsɛ de don sinon n'a bɛ se ka fɛn fɛn kɛ a b'a kɛ a farisogo la a ni na a ka nafolo la donc a kan ka kɛ misaliya kologɛlɛn de ye bi denmisɛnw ma an ka ka bɔ an yɛrɛ kun kɔnɔ fɛn bɛɛ tɛ yɛrɛ yira ye min ka gɛlɛn o de jamana ni bɛ se ka kisi cogo min na ni jamana ni kisira ni jamanadenw ye hɛrɛ sɔrɔ e ka hɛrɛ b'o la ale ta b'o la nin ta b'o la an bɛɛ ta b'o la mais mɔgɔ kelen sɔrɔ nafa foyi t'a la i b'i yɛrɛ kun de satisfait mais don dɔ i bɛ nimisa kɔnɔna la c'est pourquoi anw yɛrɛ fɛ a bɛ fɔ an ɲɛna k'an kana mɔgɔ si to a gɛnfɛn bolo o de y'a to an yɛrɛ sigin b'o de kan n'o ye faso kanu ye tous pour chacun chacun pour tous hakɛto b'a kan salala mahamadu donc aw yɛrɛ fo k'a waleɲuman dɔn tɔw tɔgɔ la ne fili min yera la o ye ne ka fili ye. an balimaw aw b'a dɔn cogo min na kabini kari tɛmɛnen min ye Laginɛ jamanakuntigi Alpha Condé ale ka fanga kɔni paruna fanga in parunen a ko ma taa wɔyɔ kɔ min ye farafina jamana minnu bɛ yen n'olu bɛ tile bi yanfɛ bolo in fɛ Mali y'o jamana dɔ ye wa Laginɛ y'o jamana dɔ ye o kulu in an ko ma ko Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest wele togo wɛrɛ la dɔw ko CEDEAO nin ye kulu de kulu min n'o ale bɛ kɔlɔsili kɛ farafina jamanaw u bɛ marala togo min na kuma dɔ la sariya minnu ni jamana marabaaw ni jamanadenw bɛ bɛn a kan n'o sariya ninnu bɔra togo la bɛɛ nin kulu in ale bɛ nin jɔ ka se ka bɛnkan k'o sabati kabini kari tɛmɛnen min ye sɔrɔdasiw tɔgɔla kulu min n'o ye fanga paro Laginɛ Comité national pour le rassemblement et le développement ne a ɲɛmɔgɔ o ye lieutenant colonel Mamadi Doumbouya in ale ye kankan woloden ye wa min ye Alpha Condé o fana bɛ bɔ kankan Laginɛ kɔnɔ nka nin cɛ in a ko jamanadenw mɛnna laɲiniw kɔnɔ jamana bɔra bɔcogo la Laginɛ kɔni tun bɛ fɛn min ɲini o ye kiri ka se ka tigɛ wa min ye jamana foroba nafolo jugujuguyali ye fu ka se ka siri o la
o bɛɛ de kɛra sababu ye nin cɛ in a ka wulikajɔw sabati. A ɲiningale kunnafonidilaw fɛ fanga in parun kun kɛra mun ye. A ko fanga in paruni kunba 2 de yera a la. A kunba fɔlɔ Laginɛ tun kɛra jamana ye jamana min ni yurukuruku o tun ye fanga sɔrɔ kosɛbɛ, wa min ye jamana yɛrɛ maracogo o kɛra fɛn ye min n'a ye Laginɛkaw caman kamana gan Alpha Condé ka fanga o tun bɛ ka maracogo min na. A bɛ fɔ fɛn min ma ko mauvaise gouvernance o de tun bɛ fanga in kɔnɔ. A ko nin bɛɛ de y'a to olu ye wulikajɔ kɛ ka se ka fanga in togoya min na a bɛ se ka dan sira la k'o baaraw o lawaleya. Nka min ye farafina jamanaw olu ka ɲɔgɔn kunbɛn tɔn Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest kunungo araba n'o bɛnna septembre kalo tile 8 ma. Duniya yɛrɛ bɛ lahala min na bi aw b'a dɔn k'a fɔ subahana mansinw sera yɔrɔ la bi. Kuma dɔ la maa bɛ se k'a fɔ walima a bɛ se ka kɛ lajɛw olu tɛ kɛ bilen i n'a fɔ i ɲɛ bɛ na ne ɲɛ b'i la. Lajɛw bɛ se ka kɛ togoya wɛrɛw la. A bɛ fɔ fɛn min ma ko video conférence. O video conférence min kɛra kunungo ka kɛɲɛ ni banajugu min bɛ diɲɛ kɔnɔ n'u k'a ma ko coronavirus covid 2019. O sababu la a bɛ waatinin bɔ bi CEDEAO ka lajɛw caman bɛ kɛ nin togo in na. Kunnafonidilaw k'u ka lajɛ min kɛra kunungo k'u ye bere ta wa u ye kangarimada kɛ. Kangarimada o ye mun ye? Alpha Condé min n'a minɛra kabini kari tɛmɛnen k'u b'a laɲini fanga parunbaw fɛ n'o ye sɔrdasiw ka kulu Comité national pour le rassemblement et du développement CNRD ko min ye Alpha Condé u k'a bila a ka taa a ka so wa k'u bɛ nin ko in laɲini joona a kana bila ka sumaya. Nin ye CEDEAO ka kibaruya ye min bina kunungo araba. U ko u ka laɲini filanan ye min ye Laginɛ jamana kɔni sen bɛna bɔ CEDEAO ka lajɛbaw bɛɛ la. U ka ɲɔgɔnyebaw min bɛ boloda sɔni sɔn i n'a fɔ anw ka jamana Mali ale b'o lahala kelen na. Yala maa bɛ ɲininkali kɛ bi k'a fɔ ninnu ɲangi kun ye ka da ka fanga de paruna wa walima u ɲangi kun ye mun ye? Kuma dɔ la jamana yɛrɛ guloma minnu bɛ yen n'u k'a ma ko jamana institution o ye ngulomaw ye guloma minnu n'olu ma jɔ sen kelen ka fɔlɔ. Laginɛ ɲangi kun ye o de ye wa? Sigi in kɔni kɛra jamana caman olu ka lasigidenw tun bɛ kɛnɛ kan. Nka nin kibaruya in ka ta ka lase kunnafonidilaw ma. Burkina jamana minisiri min ka baara ɲɛsilen don Burkina ani jamana wɛrɛw olu koɲɛ ɲɛnabɔliw ma o minisiri bondaso o ɲɛma ale de ye nin kibaruya in da kunnafonidilaw tulo kan. Maa bɛ ɲininkali kɛ Laginɛ min kabini Segu Ture tile n'ale banna nanzaraw bolofɛnw ma hali nanzaraw bolola nafolo kɛ. Laginɛkaw y'o bɛɛ kumaniya dunni ma ka fɔ CEDEAO ka nin ɲangili in bɛna fɛn kɛ Laginɛ la wa? Ko la Guinée est suspendue de toutes les instances de la CEDEAO. I n'a fɔ Mali b'o bonda kelen in na. Nka yanni nin don in cɛ hakili jigi don Laginɛkaw u ka sɔrdasi kulu min ye fanga parun dimanche tɛmɛnen n'o bɛnna septembre kalo tile 5 ma. O fanga in a ɲɛmaya bɛ maa min bolo o sɔrdasiw n'o ye lieutenant colonel Mahamadi Dumbuya. Ale tun ye dantigɛli kɛ. Dantigɛli a kɛra sewaba de ye wa a kɛra nisɔndiya wale de ye. Kuma dɔ la ni fangalatɛmɛ fanga in ɲɛtaga siga bɛ maa min na n'o ye nin kamalen in lamɛn a ka ca Ala fɛ a bɛ jigisigiw nati. O barosigi min tɛmɛna lieutenant colonel Mahamadi Dumbuya ni Laginɛkaw cɛ a ye dantigɛli kɛ. O dantigɛli kibaruya ninnu anw b'a bayɛlɛma aw ye bamanankan na. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw bɛna faamuyali caman kɛ. Dramane Danbɛlɛ a lajɛ Laginɛkaw ka sɔrdasiw ka ɲɛma a ye mun fɔ an ka fara ɲɔgɔn kan an k'a ka dantigɛli ninnu lamɛn. Messieurs les officiers généraux, sous-officiers, militaires du rang, mesdames et messieurs, en vos rangs, titres et qualités respectifs, tout protocole observé. Aw minnu ye jamana golo masirilen tabaw ka ɲɛmaw ye a kɛra maa o maa ye jamana setigiw fo ka se sentanw ka d'aw jɔyɔrɔ ka fasoko la ka d'aw jɔyɔrɔ ka jamana ko la nin ye aw ka folikan de ye. Distingués invités. Wa minnu nana sira o sira fɛ weleli kɛra togoya o togoya la. Avant de rentrer dans le but
sujet, yani nga do nga babu sein kono. Je voudrais rendre un hommage aux vies des nombreux Guinéens qui nous ont été arrachés ces derniers temps. Je vous demande de bien vouloir vous lever et observer une minute de silence en leur mémoire. Ntese ka nin bara in damine kadaka yana nga se bila jamanaden tusukun la minɛnw caman olu bina wa olu tanyana nga mba ɲinaw fɛ aw bɛɛ lajɛlen ka wuli hali n'a kɛra miniti kelen ye an k'o kɛ tasibila ye ka se banbagatɔw ma nin ye lieutenant colonel Mahamadu Doumbia a ka laɲini ye. Je vous remercie. M'baw fo ka waleɲuman dɔn. On ne fera pas de cours d'histoire aujourd'hui. Anw tena sigi kɛnɛ in kan yan bi k'a fɔ an bɛna dɔfɔw fɔ walima an bɛna kɔrɔlenw lakale aw ye. Mais je vais juste rappeler que notre pays a souffert du comportement peu honorable de ce qu'on appelle ses élites. Anw b'a fɔ aw ye k'a fɔ anw ka jamana in sɛgɛnna, jamana in tɔɲɔna maaw fɛ, maa minnu bɛ yen ni olu kɛra jamana in marabagaw ye. Nous nous sommes retrouvés dans une situation d'injustice. Anw ka jamana y'a yɛrɛ sɔrɔ togoya min na maa tɛ se ka hami bilen k'a fɔ tiɲɛ bɛ fɔ wa kiri bɛ tigɛ wa min ye binkani kɛnɛkan da ye o de tun bonyana jamana in kɔnɔ wa hakɛw olu ma matarafa dɛ. De corruption. Wa min ye yurukuruku ye o fana b'a la o tun ɲɛlen don. Le clientélisme, le népotisme, la privation des libertés individuelles et le collective. Min ye hakɛw ye hadamadenw ka hakɛw ani ɲɛnawoloma walew ani seyiraw nin bɛɛ de kɛra ko ye ko min a y'a to jamanadenw fitinɛla. Était monnaie courante. Le mal le plus profond aujourd'hui est la méfiance des citoyens observée envers les autres. Ko jamana in tun sera yɔrɔ la bi danaya tun tɛ maa si ni ɲɔgɔn cɛ, jamanaden bɛɛ lajɛlen tun bɛ yɛrɛ minɛla ɲɔgɔn na, ko de tun kɛra laginɛ tagabolo ye ka da mara kɛkojuguya kan. Les politiques ont fragilisé le tissu social. Politiki kɛra sababu ye ka hadamadenw ka badenyaw ni sigiw ani u ka kelenyaw k'olu fara. Pour éviter que le pays ne tombe dans le gouffre. Walasa anw bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ cogo min na jamana kana bin dingɛ kɔnɔ walima jamana ka sigi a sen samara kɔnɔ. Nous, Comité national pour le rassemblement et le développement. Anw ye komite ye min sigira ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan kama ani ɲɛtaga kama. N'o ye comité national du rassemblement et du développement. Avons pris nos responsabilités comme tout soldat républicain. Anw y'an jɔ an jɔyɔrɔw la ka d'a kan maa o maa bɛ yen ni faso kanu b'i la hali lakanabaga kunda kɛ anw y'an ka kɛta de kɛ o. Nous voulons placer la transition qui s'ouvre sous le signe de l'espérance et d'une Guinée nouvelle. Fangalatɛmɛ fanga min daminɛtɔ filɛ anw b'a bila minɛ min kɔnɔ o ye hɛrɛ kunbɛli minɛ ye ani Guinée ale bɛ se ka fiɲɛ kura sɔrɔ cogo min na hali Guinée kura yɛrɛ o sigili sen kan nin bɛɛ ye laɲini min b'anw na o bɛna kɛ fangalatɛmɛ fanga in a taabolo laɲiniba dɔw ye. Réconcilier avec elle-même. Ka se ka laginɛkaw kala ɲɔgɔn na minnu tun farala olu ka se ka ɲɔgɔn ko ladɔn ka ɲɔgɔn minɛ. Avec tous les fils du pays. Cela sera possible avec la collaboration et l'aide de tous. Wa Guinéenw ka ɲɔgɔn minɛ nin tɛ se ka kɛ ni bɛɛ lajɛlen min sen don a la k'an dɛmɛ baara in na. À la fin de cette phase transitoire, ni nin transition in kuncɛ waati sera fangalatɛmɛ fanga in. Nous poserons ensemble, bien sûr, les bases d'une nouvelle ère en matière de gouvernance, bien sûr, de sécurité et de développement économique. Aw ni anw bɛ jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ lakana ani jamana ka sɔrɔ bɛ kɛ cogo min na wa min ye jamanadenw hami ye n'o tun jɔlen do bi ka se k'o bonw dayɛlɛ fasodenw tɔgɔ la o bɛna kɛ laɲini dɔ ye min n'aw kan ka dɛmɛ lase anw ma. Nous voulons rassurer tout le monde. Anw b'a fɛ ka bɛɛ lajɛlen hakili de sigi. Ici présent. Maa o maa bɛ kɛnɛ in kan yan. Il n'aura aucun esprit de haine. Wa anw tɛna kɛ maaw ye maa minnu bɛna juguya walew bila an dusukun kɔnɔ wa fitinɛ min bɛ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ anw b'a da u tulo kan k'a fɔ o tɛna ye anw ka baara in na. Ni de vengeance. Wa tajuru siraw olu tɛna k'a la. Il faut dire qu'il n'aura pas de chasse aux sorcières. Wa maaw k'a dɔn k'a fɔ ɲɔgɔn faga jugu hali ɲɛnama tiɲɛta subagaya walew nin si tɛna kɛ anw fɛ anw ka nin waati in kɔnɔ. Mais la justice sera la boussole. Anw kɔni bɛ min fɔ aw ye
kiri o bena kɛ anw ka fanga in lakilena ye. Orientera chaque citoyen guinéen. Wa bɛɛ lajɛlen bena taa o sira fɛ wa ale de bena bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi. O b'a yira k'a fɔ damatɛmɛ wale nin ye fu sirilen o la. Comme il a été dit dans le deuxième communiqué, an ka kibaruya filanan min fɔra a lasera o kɔnɔ. Les secrétaires généraux de nos différents départements assureront la continuité du service jusqu'à la mise en place du prochain gouvernement. Komi fanga in kɔni paruna minisiri tɛ yen fɔlɔ min ye minisirisow olu ɲɛma n'o ye secrétaire généraux ye olu bena minisiriw jɔyɔrɔ fa fɔlɔ yani an k'a lajɛ ka gouvernement kura k'o bila sen kan. Je vais tout de même vous informer qu'un déplacement hors de nos frontières ne sera pas autorisé pendant la transition. Tous vos documents de voyage et vos véhicules de fonction doivent être remis au secrétariat de vos anciens départements. Kuba laɲini fanga min paronen filɛ Guinée marabakɔrɔw ko jɛn tɛna kɛ n'a ye nin fangalatɛmɛ fanga in kɔnɔ aw ka bɔ Laginɛ kɔnɔ ka taa jamana wɛrɛ wa min ye bolifɛnw ye faso ka fɛn o fɛn b'aw bolo k'aw ka teliya joona aw ka t'o di aw ka cakɛdaw la cakɛda minnu tun kalifalen b'aw la. Une concertation globale sera ouverte pour décrire les grandes lignes de la transition. Sigika fɔba de bena kɛ walasa transition in kan ka mara cogo min na jamanadenw da ka don a la wa n'a bɛ mara sira min fana kan o ka fɔ foroba kɛnɛ kan a kana kɛ barakɔnɔfɛn ye. Ensuite, un gouvernement d'union nationale. Anw bena gouvernement min sigi a tɛna kɛ sɔrdasiw dɔrɔn ye jamana fan o fan min bɛ tali kɛ politikimaw société civile maw ani hali goloma sirilen tabaw ɲɛnawoloma tɛna k'a la bɛɛ lajɛlen bɛ n'i yɛrɛ ye nin gouvernement in kɔnɔ bɛɛ k'o siga b'i yɛrɛ la. Sera mise en place pour conduire la transition. O de bena bila sen kan ka se ka transition in ka kɔlɔsi ka se ka baara tɔ kɛ. Le comité national pour le rassemblement et le développement sait compter sur chacun. Anw minnu ye komite ye min sigilen don ka jamanadenw k'u fara ɲɔgɔn kan ka se ka ɲɛtaga sabati ale ka danaya bɛ aw bɛɛ lajɛlen kan wa dalen b'a la k'a fɔ aw bena baara kɛ ni nin kumakan ninnu ye. Le comité entend rassurer les partenaires économiques. Komite in b'a da Laginɛ yɛrɛ dɛmɛbaga minnu bɛ yen sɔrɔ bosonbaw minnu bɛ baara kɛ ni jamana ye a kɛra fan o fan fɛ. Financier de la poursuite normale des activités dans le pays. Wa k'u ka baaraw kɛ u hakililatigɛlen u kana papa wa maa t'u tɔɔrɔ baara ninnu u b'a laɲini k'a fɔ baara ninnu kana bɔ a togo la. Il est demandé aux compagnies minières de poursuivre leurs activités. À cet effet, les frontières maritimes restent ouvertes pour les actes. A ɲininen do min ye batontigiw ye olu k'u ka baara k'a togo la wa ninnu ma datugu dɛ. Activités d'exportation des produits miniers. Wa min ye sanu baarakɛlaw ye k'u ka baaraw kɛ. Couvre-feu dans les zones minières élevées. Wa yɔrɔ minnu bɛ yen k'a fɔ sanu baarakɛyɔrɔw do Laginɛ a tun ɲinina k'a fɔ couvre-feu maa kana ye nin yɔrɔ ninnu na wa o sariya in n y'a wuli an y'a wuli. Pour assurer la continuité de la production. Walasa aw bɛ baara min na baara in kana se ka jɔ cogo min na bayɛlɛma ka kɛ jamana ka hɛrɛ sɔrɔ. Le comité assure les partenaires. Wa anw ka comité in b'a da Laginɛ caɲɔgɔnw tulo kan. Qu'il respectera toutes ses obligations liées aux conventions minières. Fɛn o fɛn bɛ anw ni aw cɛ sanuko la anw bɛna ko bɛɛ kɛ ka bɔ a sira fɛ ka d'a kan bɛnkan o ye bɛnkan de ye. Il rappelle son engagement à favoriser les investissements étrangers dans le pays. Wa k'a ɲini duniya jamana bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ bɛ se ka don ka t'i ka baara kɛ togoya min n'a tɛna fiɲɛ don aw ka jamana n'anw ka jamanaw ka baara la. Que Dieu bénisse la Guinée. Ala ka Laginɛ barika. Je vous remercie. Ne b'aw fo ka waleɲuman dɔn. N balimaw aw bɔra k'a lamɛn min ye lieutenant colonel Mamadu Dumbuya ale ka kɔrɔfɔw tun ye nin ye Fransikaw tɔgɔla kunnafoni bondaso min bɛ yen n'u k'a ma ko Radio France Internationale RFI ale ye dantigɛli kɛ o dantigɛliw kɔnɔ u ye maa dɔ ɲininka min ye Laginɛ yɛrɛ a fanga guaradabaw olu ka maa jolen dɔ ye a fana da tun bɛ fanga ɲinina min tɛmɛna ani Alpha Condé cɛ n'u k'a ma ko Seydou Dalein Diallo o Seydou Dalein Diallo kelen waati min na jamanakuntigi kalata baaraw tun bɛ Mali kɔnɔ san 2018 ni Seydou Dalein kelen a ye taama kɛ ka se Mali kɔnɔ minnu hakili b'a la wa maa min tun bɛ yen n'o tun ye maa ye a ka dɛmɛ tun bɛ min ye kosɛbɛ o ye ɲafungekaw ka wasaden Sumayila Sise Ala ma hinɛla a la bi Seydou Dalein Diallo ka dɛmɛ tun sera Sumayila Sise de ma Fransikaw ka kunnafoni caribondaso in ka ɲininkali selen a ma kɔrɔfɔ min tɛmɛn'u cɛ
fanga in paruni ɲiningaliw ni jaabiw an ka fara ɲɔgɔn kan an k'o kibaruyaw lamɛn. Cellou Dalein Diallo, bonjour. Bonjour. Seydou Dalein Diallo, ini sɔgɔma. Nba ni sɔgɔma. Après le coup de force de ce 5 septembre, est-ce que vous êtes soulagé ou est-ce que vous êtes inquiet? Je suis soulagé. Ne ko Seydou Dalein Diallo baara min kɛra n'o bɛ fangala baara kofɔ président bɔli ye min bɛ tali kɛ sɔrdasiw ka wulikajɔ la e nisɔndiyara wa? Awɔ, ne nisɔndiyara. Un peu inquiet, soulagé parce que vraiment l'armée nous a débarrassé d'une dictature. Armée kɔni y'anw lafiya, sɔrdasiw y'anw bɔ jɔnmaya de kɔnɔ, u y'anw bɔ kumasuli de kɔnɔ. Condé s'est emparé du pouvoir en modifiant la constitution Alpha Condé kɔni kɛra mɔgɔ ye mɔgɔ min y'i fasaja fanga in ka kɛlɛ wa hali an ka jamana sigidenba a y'o yɛlɛma koyi. Violent donc sincèrement. Et ensuite, c'est un hold-up électoral qu'il a opéré le 18 octobre dernier. Wa o yɛrɛ ka bɔ yen hali y'a kelen k'o yɛlɛma a ye namara de kɛ namara kɛnɛkan da ka se sɔrɔ tuguni. Vous dites que vous êtes soulagé et en même temps inquiet. E ko Seydou Dalein Diallo ko e nisɔndiyalen don wa i sirannen fana don o bɛ se ka kɛ cogo di? Inquiet parce que d'habitude, lorsque les militaires viennent au pouvoir, souvent ils restent plus longtemps que prévu. N bɛ siran kɛ ka da kan sɔrdasiw kɔni ye fanga ta nka n'olu nana fanga la kuma dɔ la olu bɛ mɛn dɛ o de ye sirankun ye nka min ye nisɔndiya ye o kɔni ye Alpha Condé tali ye. C'est que l'exposé des motifs du coup de force était pertinent. Ils ont touché tous les griefs qu'on a souvent dénoncés contre la gouvernance d'Alpha Condé. Mais wa sɔrdasiw minnu ye fanga in paro nin cogo in na anw ye fɛn o fɛn fɔ anw ye jogo o jogo fɔ anw ye sɔn o sɔn fɔ Alpha Condé la sɔrdasiw ninnu siginn'o bɛɛ kan ka bɛɛ fɔ an ye ka segin o bɛɛ kan k'o ɲɛfɔ. Pour l'instant, ils n'ont pas décliné d'agenda en termes de calendrier, en termes de temps pour l'organisation des élections et la mise en place d'institutions légitimes. An bɛ don min na i ko bi u kɔni ma labɛnw kɛ fɔlɔ min bɛ kalata labɛnw kofɔ min bɛ u yɛrɛw ka baara kofɔ min bɛ hali fangalatɛmɛ fanga baaraw kofɔ olu ma daminɛ fɔlɔ. Organisation d'élections transparente et crédible. Mais je pense qu'il ne tarderait pas à le faire et je l'espère. Ce dimanche, quand vous avez vu le président Alpha Condé prostré, muet, au milieu des militaires qui venaient de le capturer, vous avez pensé à quoi? Hey, ne ko Seydou Dalein Diallo e kelen ka Alpha Condé nin cogo in na a bɛ lajaba la denmisɛnw bolo a bɛ teriki tɔrɔkɔ la a ɲɛmanɔgɔsilen d'u bolo ne ko e min y'a sina ye nin ye kɛ cogo di? Ben, écoutez, l'entêtement des dictateurs, quoi, parce que je pense qu'il a reçu beaucoup de conseils. Nyaye, dictateur be minɛ cogo min na dɛ a minɛra ten de wa n b'a f'i ye ladilikan tɛ ladilikan ye min ma kɛ nin cɛ in ye dɛ a ladira fo k'a dama tɛmɛ. Essayer d'instaurer le dialogue pour éviter ces affrontements qui nous ont coûté très cher, hein, parce que je dois dire que plus de 250 jeunes ont été abattus à bout portant. Fɛn bɛɛ fɔra nin cɛ in ye fo k'a kɛ a ye mɔgɔ hakɛ min tɔɔrɔ ala dɔrɔn de b'a da dɔn nin ko in daminɛ ka se bi ma. Qu'est-ce que vous souhaitez aujourd'hui pour Alpha Condé? Ne ko e bɛ mun de ŋaniya bin Alpha Condé ye de Seydou Dalein Diallo? Je me suis réjoui de constater qu'ils ont préservé sa vie, qu'il continue de jouir de ses droits, de voir ses médecins. Je pense que c'est comme ça qu'il faut. Ne kɔni b'a dɔn k'a fɔ kabini nin ko in kɛra fo ka se bi ma Alpha Condé a n'a ka docteurw bɛ ɲɔgɔn ye a bɛ ka dumuni kɛ wa a bɛ bila yɔrɔ ɲuman na n kɔni b'o kalama. Faire, même si lui parfois il a refusé ça à ses prisonniers ou il a détruit. Nga ale ye mɔgɔ min ye ale ye maa minnu minɛ nin cogo in na n'a y'u don kaso la ale ma miiri ko bi bɛ se dɛ ale ma hinɛ olu la dɛ. Et ses opposants, moi je pense qu'il faut pas lui infliger la même chose. A y'a ka fanga kɛlɛbaw fa mais n kɔni bɛ min ŋaniya n'a ye u kana o ɲɔgɔnna kelen sara ale la. Déjà aux autres, il faut respecter ses droits et l'amener à répondre de ses actes. U k'a ka hakɛw d'a ma nka a ye ko min kɛ a ka tila ka taa jaabi sariya ɲɛkɔrɔ. Dit le chef des putschistes, le colonel Doumbouya, a annoncé l'installation d'un gouvernement d'union nationale qui sera chargé de conduire une transition politique. Vous réagissez comment? Ne ko e y'a mɛn lieutenant colonel Mamadi Doumbouya da wa k'a fɔ a bɛna gouvernement dɔ sigi wa gouvernement in bɛna kɛ gouvernement d'union nationale de hakilila b'i fɛ a la wa? Oui, j'accueille favorablement cette intention. Je pense qu'elle va se traduire par des consultations. Ne b'a dɔn nin ko in hali ni ye nin ye i b'a dɔn k'a fɔ ŋaniya in ka ɲi nka a tɛna se ka kɛ cogo si la f'u n'anw ka sigi u ni jamanadenw ka sigi ka kuma a tɛ se ka kɛ ten dɛ. Permettront de mettre en place justement un gouvernement d'union nationale pour conduire la transition. O de b'a to gouvernement ɲuman bɛ sɔrɔ ka se ka fanga latɛmɛ fanga in k'o latɛmɛ gouvernement ɲuman ni sigi ka kuma kɛra kɔni. Est-ce que vous ne craignez pas que le colonel Doumbouya soit un nouveau capitaine d'Addis Camara? Écoutez, ne ko ni Mamadi Doumbouya in kɛra
capitaine Dadis ɲɔgɔnna ye dun e bɛ mun faamuya o la i sigilen don n'o ye wa? Je connais pas le colonel Doumbia, je ne sais pas les gens. Ne tɛ colonel Doumbia dɔn n tɛ se ka foyi fɔ nin ko in na. Parce qu'il a une bonne formation militaire. Ne kɔni b'a dɔn kaban a ye baara min kɛ sɔrdasiya kalan o dɔnniya b'a la. Oui, je pense que s'il a pris le risque de faire un coup d'État contre Alpha Condé, c'est qu'il est animé de bonnes intentions. N kɔni b'a dɔn k'a fɔ n'i y'a ye ka coup d'état kɛ Alpha Condé kɔni na mɔgɔ bɛ se ka bisigiya k'a fɔ ŋaniya ɲuman de b'a la. Est-ce que vous lui avez parlé depuis ce dimanche midi? Kabini a ye nin ko in kɛ ka fanga in paro ne ko e ni fanga in parobaga in Alpha Condé gɛnbaga in aw kumana wa? Non. Ayi ne n'a ma kuma. Et des échanges avec lui par l'intermédiaire de quelques amis communs? Est-ce que i bɛ mɔgɔ fana dɔn mɔgɔ min b'a dɔn ni i bɛ se k'a ka kibaruya sɔrɔ walima a b'i ka kibaruya sɔrɔ o tigi fɛ wa? Je connais quelqu'un qui le connaît, bon. Ayi nka n kɔni bɛ mɔgɔ dɔ dɔn mɔgɔ min b'a dɔn. On a parlé mais on n'a pas eu vraiment d'échange. N'o tigi kumana nka an ma baro kɛ. Et vous en aurez bientôt? Sans doute ça dépendra, c'est à son. Ne ko i bɛ fɛ k'a ye don dɔ la wa i bɛ fɛ i ni Mamadi Doumbia ka ɲɔgɔn ye wa? O ko in kɔni o bɛ farati Ala ka masaya de la kɛ. Initiative, moi je suis là, je suis wa o bɛ k'a yɛrɛ ka laɲini de kɔnɔ. prêt à contribuer à mettre en place une transition crédible, capable. Ne kɔni bɛ min dɔn fangalatɛmɛ fanga ka kɛ min a bɛ se ka kɛ hɛrɛ ye jamanaden bɛɛ ma w'aw labɛnnen don. Justement d'organiser des élections libres et transparentes. A ka kalata labɛn kalata min bɛ kɛ laginɛ ma hɛrɛ ye kalata min n'a ko tɛna kɛ fitinɛ ye. Des élections équitables pour que le peuple guinéen puisse choisir ses dirigeants aussi bien. A ka kalata ɲuman labɛn Guinéens ka se ka bɔ ka taa u ka jamanakuntigi kura ta bonya kɔnɔ ani karama kɔnɔ. A k'o kɛ o de y'a ka laɲini ye o de ɲininen don a fɛ. Merci. Balimaw kabini dɔgɔfurancɛ tɛmɛnen lajɛba de kɛra Mali kunnafonidilaw tɔgɔla bon min bɛ Manɛkura n'o ko a ma ko Maison de la Presse kulu min n'a sigira ka dɛmɛ ni hakilinaw caman k'o lase mama min n'o ye fangalatɛmɛ fanga wasadenw olu ka ɲɛma naaninan n'o ko a ma ko Isa Kawjim ni Isa Kawjim maa minnu b'a dɔn waati min na jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita tun bɛ fanga la a ka wulikajɔw barika bonyana kosɛbɛ o waati ni Isa Kawjim a tun cɛsirilen don kosɛbɛ nka fangalatɛmɛ fanga in daminɛra waati min na a kɔni y'a jira k'a fɔ a ka dɛmɛ o bɛ don sɔrdasiw minnu ye fanga paro Mali kɔnɔ olu ka kulu ɲɛmaaba n'o ye Asimi Goita o Asimi Goita in ko a ka dɛmɛ bɛ don o ma a ye kulu sigi kulu min n'u ko a ma ko ACRT faso ka wele ani kulu wɛrɛ sigira a yɛrɛ tɔgɔ la n'o ye club de soutien à Isa Kawjim u ko a ma ko Kazi a bɛ komi ngalonmayira o tɔnkulu in maaw olu de ye wulikajɔw boloda ka baarabila kɛ u y'a jira k'a fɔ Bamako n'a laminiw n'a maraduguw kɔnɔ ani Mali dugumisɛnw ni Mali dugubaw bɛɛ kɔnɔ maa o maa bɛ yen n'o bɛ tali kɛ Isa Kawjim ka hakilina la k'olu bɛɛ lajɛlen bɔra nin maa kofɔlen in kɔ maa bɛ ɲininkali kɛ bi Isa Kawjim min tun ye Imam Mahmud Diko a ka kɛlɛ cɛfarin ye waati min na a bɛ Imam Mahmud Diko kɔ o kulu min tun b'a bolo n'u ko a ma ko coordination des mouvements et sympathisants à l'Imam Mahmud Diko CEMAS o kulu in fana nana daraki tilegan geren fɛ ka bɔ Isa Kawjim bolo ninnu fana ka wulikajɔ min n'o laɲini ye k'u yɔrɔma janya nin maa kofɔlen in na maa bɛ ɲininkali kɛ yala mun de bɛ Isa Kawjim kɔ walima nin maa kofɔlen in taabolo ye mun de ye sɛgɛsɛgɛliw kɛbaa ko ninnu ka baarabila tɛ dɔwɛrɛ ye ko maa dɔ bɛ yen n'u ko a ma ko Mohamed Tangara kuma dɔ la bɔlɔlɔw sanfɛ maa dɔnnen tun don u ko a ma ko Isa Kawjim Junior u ko nin maa kofɔlen in ale de bɛ bolola bi min kɛra ni jamana telefoniso min n'o ye Orange Mali ale ka soroladonbaw ka damakasi ye a yirala k'a fɔ a tun bɛ baara min kɛ o ye ka maaw bolo nafolo minnu b'u ka nɛgɛjuruw kɔnɔ ka se k'o daraki nin ye bisigi ye kibaruya minnu bɔra Orange yɛrɛ a cakɛdaw da o ye nin ye nka ni kiriw tigɛra jaabi min mana bɔ a la an b'o fana da malidenw tulo kan nka ko Isa Kawjim banni min kɛra ka dɛmɛ don nin kamalen masina in ma o de y'a to bi Isa Kawjim nɔfɛmaa minnu bɛ yen n'u bɛ ACRT kɔnɔ o maa caman fo ka se Kazi o kɔni langoloyara de pewu
nunu ye baarabila kɛ baarabila min ni laɲini foyi t'a la k'u sen bɔ Isa Kawujim senna u ka lajɛ in kɛnɛ kan anw ka ciden mun tun bɛ yen a ye seereya minnu sɔrɔ o seereya ninnu filɛ. N'i y'a mɛn terrain a kunkolo don ni kunkolo t'a la a tɛ taa dɛ a y'a faamuya donc mɔgɔ mɔgɔ se yan se yan an b'a fɛ ni maa o maa bɛ yen n'o de bɛ case ko la u bɛɛ ka bɔ n'a ye bi k'a dɔn case tɛ yen on démissionne collectivement a tɛ yen a bɛ faamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbaw bɛɛ lajɛlen fo kuma ma nɔgɔn kuma tɔ tɛ yen tuguni min fɔra o ye wasake an kɔni bi wulada in na an bɛ bolila ka na bon anw fana bɛ Gabakɔrɔ droit de présenter case min sigilen bɛ Gabakɔrɔ droit bi an fana t'a la case tɛ yen a tɛ Gabakɔrɔ droit la tuguni donc muso bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ne kumana sallallahu alaihi wa sallam kuma ma nɔgɔn. An bɛ case président yɛrɛ fo n'o ye Jawara ye a y'a invité ka na kɛnɛ in kan n'tɛ anw ye ACRT de ye ninnu ye club de soutien case Kawujim ye n'olu y'a yira k'a fɔ olu b'u ka démission di donc anw fɛnɛ mɔgɔ damadɔ bɛ k'a daminɛ dɔ ye na a yɛrɛ mana yan bi mais a ye a ka ci t'o bolo parce que a muso daluya dɔ b'o la donc ACRT doyen yɛrɛ o yɛrɛ ko k'ale yɛrɛ démissionnera o ye doyen Kuturu yɛrɛ ye o démissionnera ne yɛrɛ ye muso ka danga ye ACRT kɔnɔ ne yɛrɛ ni n ka jamakulu an bɛ démissionnera Jiber fɛnɛ tɛ kɛnɛ kan yan o fɛnɛ ka ci bɛ n bolo o fɛnɛ ko k'a démissionnera donc n'i ye duga ye kana fɔ ko bɔ mɔgɔ su ka bɔ i b'a fɔ ko bɔ an su kan n'a ma ɲɛ aw bɛ jɛ hɔrɔnya la n'a bɛ fara hɔrɔnya de la donc nin de ye hɔrɔnya ye ni ko ye mɔgɔ kelen sɔrɔ bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ kelen kungo tɛ bɛɛ de kungo don donc Mohamed ko ye anw bɛɛ kungo di an bɛ Mohamed ko la yan bi an b'a la sini ni Ala sɔnna ma an bɛ justice kɔ ni Ala sɔnna ma Mohamed ko ye a tɛna mɛn sen na bilen kaso yɛrɛ ye latigɛ de ye dakan de don a n'a ɲɔgɔn caman de bɛ yen nɔ nka ko n'a kɛcogo de kama anw y'an bolo bila k'an bolo jigi case y'a jigi ACRT y'a jigi ka na da diɲɛ mɔgɔ tulo kan wulada in na wa anw yɛrɛ t'a la bi anw t'a la sini an t'a la sini wɛrɛ ko Mohamed ka bɔ k'a yira Mohamed somɔgɔw la k'a fɔ vraiment nin kan ka aw dusu da k'a fɔ Isa Kawujim kɛlɛ t'an cɛ dɛ kɛlɛ t'an cɛ an ma kɛlɛ nka anw n'a tɛ ɲɔgɔn fɛ à partir d'aujourd'hui a kuma ka jɛya quoi bi kɔfɛ club des amis sympathisants de Isa Kawujim Kazi bi kɔfɛ anw bɛɛ démission la a filɛ nin donc anw ni Isa Kawujim a bɛ acte o acte kɛ bi kɔfɛ a k'a dɔn k'a fɔ a n'anw ta la dɛ ani anw ta la vraiment ka tila ka yafa ɲini a fɛ n'an ye min kɛ a la a ka yafa ma n'an ye min kɛ a la a ka yafa ma nka tiɲɛ yɛrɛ la kɔni jɛ banna bi nka kunnafonidilaw ne b'a dɔn aw labɛnnen bɛ ka ko in sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn mun bɛ yen nɔ an bɛ hakɛto ɲini kɛ aw fɛ aw ka sabali anw tɛna anw yɛrɛ bila ka don min tɛmɛna an ni Isa Kawujim ni ɲɔgɔn cɛ k'an bɛ n'an sigi k'o bɛɛ ɲɛfɔ hɔrɔnya tɛ sɔn o ma quoi hɔrɔnya tɛ sɔn o ma. n balimaw nin de bɛ dansiri anw ka bi don kibaruw la don kibaru min n'a lasera aw ma aw balimakɛ Gawusu Jalo Rasjal fɛ sini ni Ala y'o yira na Elhaji Jose Traore aw ni ale bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ don kibaru in kɛnɛ kan hali n'a y'a sɔrɔ bi alamisa donya in na fariw jolen tɛ nka sini don kibaru kɛnɛ kan aw ni Elhaji Jose Traore taama min kɛra a fɛ juma tɛmɛnen ka taa Kuremale ye dugu ye dugu min n'o ye Mali ni Laginɛ dugu laban ye ka tali kɛ baɲumankɛla dɔw ka dɛmɛ la Kuremalekaw kɔni ye ji sɔrɔ juma tɛmɛnen sini don kibaru kɛnɛ kan Elhaji Jose Traore ale bɛna o kibaruyaw lasaw ma ni Ala sɔnna ma inshallah ni y'anw ta kan ye ka foli lase malidenw ma minnu bɛ jamana kɔnɔ jamana kɔ kan aw balimakɛ Gawusu Jalo Rasjal don kibaru in lasera ale fɛ k'an ka nɛgɛ karafe n'o ye Dramane Danbele k'ale bolo to baaraw la sisan kɔni anw bɛ sira ɲini ladala ko la komi aw b'a dɔn cogo min na Dramane Danbele ale ye mɔgɔ ye mɔgɔ min n'a bɛ an ka maakɔrɔw k'olu nisɔndiya kosɛbɛ min bɛ tali kɛ bilasiralikanw na anw bɛ sira di ale ma a k'an hakili jigin dɔɔni Ala k'an bɛn waati wɛrɛ.